Ils l'ont tué en le pendant au bois. Voici la phrase qui m'intéresse. Et Dieu l'a ressuscité au 3e jour. Il a permis à Jésus d'apparaître. Aujourd'hui, c'est le 3e jour. Quelque chose va ressusciter dans ta vie. Quelque chose va ressusciter dans ta vie. Quelque chose va sortir. Le véritable débordement de grâce sortira de toi. Écoute-moi, bien-aimé. Il n'y a pas de hasard dans la présence de Dieu. C'est pourquoi tu as levé la main vers le ciel. Et tu as dit, Seigneur, quelque chose meurt et quelque chose ressuscite. Élève la voix et prie. Élève la voix et prie. Quelque chose meurt en moi et quelque chose ressuscite. Il y a quelque chose qui disparaît afin que Christ apparaisse dans sa gloire. Il y a quelque chose qui va afin que la chose de Dieu vienne. Élève la voix et prie Dieu. Tu dis, Seigneur, je veux voir la résurrection. Je veux voir la grâce que Dieu m'a accordée. Je veux voir les choses que tu m'as réservées. Je veux vivre ce véritable débordement de grâce. Je veux être comblé de tes faveurs. Élève la voix et prie Dieu. Prie Dieu. Pendant que tu pries Dieu, invoque son règne. Invoque son règne. Parce qu'aujourd'hui est une soirée de résurrection, de restauration, de grande délivrance et de grande bénédiction. Élève la voix et prie, élève la voix et prie, élève la voix en ce lieu. Oui, prie, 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 prie. Afin que toi, la gloire de Dieu, prie, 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 prie. Tu verras la résurrection. Iwele Alpha et Omega, Eni Damneni Labani, Ikanani Rola. Tous ceux qui nous suivent en ligne. Je vais Iye saluer Matiye, Iye Matiye Uka Matiye. du Canada. Angalata. Nga fuli ba obeya umunu na nakabo yora wera Nous ula. sommes suivis de partout de la Ani terre. terengere ni ala fante ibolo na sirmu anga fuli auye. Parce que nous sommes Ambe ambalma ukum bora Canada. Am sega tegere foyi. les frères de l'Allemagne, les frères du Katubu Cameroun, anti kalaje ka boy wera de la no. France. Kulu pambela ambe kalaje. Pendant que tu donnes un bon amen Aya à damne. Jésus, Dieu te Ka obulo no visitera. blani wati ka tumi senu kelini be ambela fatula. Nga fuli ba uya bo aluni family hukuna. Au mun be bo famasi. But eko na po ka be ka ni na ni yesuma. Anana bo iye. Walsa akatuni don ye espace la samba fini muganani. Ko ambi kwele yes. Ambi toka wele da kiye masaye. Woye masaye ni yorola. Nous voulons honorer l'œuvre de la croix. Angala tanu matiki kayere yabe kanyumanki yeshu inawa. Dieu, grâce au sacrifice de son Ibe sang. seka mankan babo ka yesu maja. Proclamer le sang de Jésus. Ambe peka genge jiri wale ya bonya. Nous te célébrons, Jésus. Katubu ambe seka do matiki kayere yala ajoli saraka fe. Plus fort. Anga tegere fo yesu joli yankuma bo. Ton sang Awo yesu ambi maja mu ambi tanu. est une âme puissante qui efface. Ah, il n'y a plus de condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus. Alors nous proclamons plus fort que la tradition, plus fort que les principautés. Ton sang est une âme puissante qui efface toute condamnation. Hey, mort, où est ton pouvoir? Maladie, où est ton pouvoir?
m'as donné ton nom. Je n'ai plus de passé, mes péchés effacés. Affranchi, je veux te louer. Ton sang m'a racheté. Hey, ton sang m'a qualifié. Ton sang m'a rétabli. Sur cette croix, tu as tout accompli. Ton sang m'a racheté. Ton sang m'a qualifié. Ang kankoro sa kami sa kasama. Sa tuwi juli ne kumabo. Wayi juli ne laste gingerem. Ijoli ne kumabo. Ijoli ne dem. Awo Yesu ijoli ne kumabo. Alakanu ajoli ya an kumabo. Ye an kumabo ye fende saradi aunye. Awo Yesu ijoli de ne kumabo. Célèbre Jésus, célèbre Jésus. Excuse tes pas et danse. Célèbre l'œuvre de la croix. Nous te célébrons pour la victoire. Reçois la gloire. Au siècle des siècles, agneau de Dieu. Nous te louons, nous te louons. Excuse tes pas et danse. Célèbre, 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 célèbre. Hey. Yesu majamu ika don se umbo Yesu ye. A majamu genge se akula. Ani fana anye noro di ama. Sani sa umbela. Minyala kasaka denye. Ambita no. Ika don se umbo Yesu ye. A majamu. Parce que sa grâce déborde en Seigneur. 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 Hey, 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 hey. Ton sang m'a racheté. Nisonja ka umbo ika Yesu majamu. Est-ce que tu peux Katuwa kanema bella faku ka dobbo anan irola. 2, 3, go! Akanema be nan irola kan Allah. Akanema be Allah kan irola. Anga majamu. Overflow, hey! Overflow, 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 overflow. Windows of heaven and open our feet. Overflow, overflow. Bese ganyali kule kambo bora. Amba fo kele plus kama. Anya kalile. Kambe ni sonjala. In the sound of many waters, sands of refresh, coming, coming over me. I know you have a favorite. In the sound that wasn't made, sands of refresh, coming, coming over me. To the mountain, overflow, overflow.
overflow, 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 overflow. In your business, in your family, tu reçois l'abondance totale de Jésus. C'est pourquoi nous crions Alléluia, Alléluia. Somebody say Alléluia. Oh, Alléluia, Alléluia. Shout Alléluia to the Lord. Shout Alléluia to the Lord, yeah. Shout Alléluia to the Lord. Shout Alléluia to the Lord. Shout Hosanna to the Lord. Shout Hosanna to the Lord. Shout Hosanna. Shout Hosanna to the Lord. Est-ce que tu peux lever les mouchoirs? Alléluia. Il est digne de gloire. Celebrate. Yeah. Shout Hallelujah to the Lord. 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 I go shout, I go dance. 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 Moi je chante, moi je danse. Moi je chante, moi je danse. Moi je chante, moi je danse. Angatanya komunika tumuke. Amuga amata. Wati ya mangani sonja ira matila kasa. Kame donka yega dumida aye. Nebe donka matili yene dumida aye. Le Dieu du débordement. Hey! I go shout, I go dance. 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 I go dance. I go shout, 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 I go dance. Je ne vois pas de bouche levée. Ça commence à venir. Moi je chante, moi je danse. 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 Hey! Angatanya kama kilima jamu. Katanu.
a barka matigi an ga azize don o kore kan betanye kan te sigito kan betanye wati beni matigi wane be donke me matigi matijam be donke ka dungida aye a woka donke ka dungida matigi Ta présence, nous honorons ta présence. Nous honorons ta présence. kone ka nyagali kule kan baw bo matigi En ce soir, mon acclamation a un sens dans mon cœur. an ga la tanu an ga matigi tanu En ce soir, ko an bi ka yɛrɛ ya kɔrɔta matigi alléluia. an bi ka yɛrɛ ya kɔrɔta suina Mon acclamation, ko kɔrɔ bɛ ne ka tigɛrɛ fɔ ka na n dusukun na mais une adoration vraie, bi su in na matigi celle qui monte. ni ne ko ala tanu kɔrɔ bɛ o la ne ka ɲɛnɛmaya la bi su in na Je veux simplement te ne ka tɛgɛrɛ fɔ kan je veux demeurer en toi. o tɛ tɛmɛ sira gansan ye nka batoli kan de don fa Je veux demeurer awɔ batoli kan de don min jɛlen don min bɛ bɔ n dusukun na bi su in na fa n bɛ fɛ k'a fɔ i ye dɔrɔn ko ne bɛ fɛ ka to e la n bɛ fɛ n sirilen ka to i la n bɛ fɛ n sirilen ka to i la ko ne bɛ n yɛrɛ d'i ma matigi ni tanu ni kan in b'o fɔ ko ne bɛ fɛ ka kɛ e kelen dɔrɔn de ta ye déclare avec moi, je venais. ko i ye fɛn bɛɛ ye ne bolo matigi n bɛ fɛ ka kɛ e kelen de ta ye ko nin ye delilikan de ye su in na ko n bɛ fɛ ka kɛ e kelen ta ye matigi ko i ye fɛn bɛɛ ye ne bolo matigi ko ne fa n bɛ fɛ ka kɛ e kelen de ta ye e kelen dɔrɔn ye yesu ka kɛ i ta ye yesu ko i ye fɛn bɛɛ ye ne bolo yesu ko an ka nin welewele da kɔfɛ k'an bɛ fɛ ka kɛ yesu kelen de ta ye e de ye ne dakun ye e de ye ne ka ɲɛnamaya kun ni ne ka ɲɛnamaya sun ye i ye fɛn bɛɛ ye ne bolo yesu
toi, sur moi. Les bosses. Ta grâce sur moi, ta grâce sur moi, ta grâce sur moi, tous les jours, sur moi, tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Et si on disait, ta grâce me comble tous les jours, ta grâce me comble, me comble, tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Ta grâce me comble. Et si on levait nos mains, signe de dépendance totale, nous levons nos mains et nous chantons ta grâce. Ta grâce sur moi tous les jours. Les bachete, les bras sautent. Oh, c'est notre prière en ce soir. Ta grâce sur moi, tous les jours. Je veux n'être qu'à toi, demeurer en toi, Jésus. Ta grâce sur moi tous les jours, sur moi tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Est-ce que l'Esprit peut chanter en toi ce soir? Oui, ta grâce, ta grâce, ta grâce. Sur moi, tous les jours, je veux n'être qu'à toi. Nous proclamons ensemble, hey, ta grâce sur moi, sur moi, hey, je veux n'être qu'à toi. Oh, oui, ta grâce sur moi, tous les jours, je veux n'être qu'à toi. Nous voix vers le Seigneur. Et dis au Seigneur combien de fois sa grâce, tous les jours, Seigneur Dieu. Ce matin, nous avons parlé de l'aspect de Dieu qui prend de la poussière pour nous amener au sommet, qui nous prend de la poussière pour nous amener au sommet par la grâce. La grâce toute puissante, pas par nos œuvres, mais par son bras tout puissant. Et nous voulons nous engager au Seigneur. Tu veux t'engager. Nous voulons encore dire, Seigneur Dieu, nos vies sont à toi. Nos vies sont à toi, Jésus. Alléluia. Kunema be onka. Tel que je suis. Ika nema kajigi onka matigi. Mais pour toi, perle de prix. Grâce m'a trouvé tel que je suis. Sans valeur, mais pour toi. Dis-le au Seigneur que ta grâce, ta grâce nous a localisés, mon Dieu. Ta grâce nous a localisés, Jésus. Tu nous as tirés de la boue du péché. Tu nous as tirés de la poussière du péché. Ta grâce. Tu nous as Tukanema et eneso. tu as fait de Konne be chugumina. ta grâce m'a
nafa tun tɛ ne na nka e bolo ne tun ye kɔnɔkisɛ I ka nɛɛma ye ne sɔrɔ i n'a fɔ ne bɛ cogo min na. I ka nɛɛma ye ne sɔrɔ tan. Nafa tun tɛ ne la nka e bolo ne tun ye kɔnɔkisɛ sɔngɔ gɛlɛn ye. I ka nɛɛma ye ne sɔrɔ tan matigi. Nafa tun tɛ ne la o fɔ matigi ye k'a ka nɛɛma nana se e ma i cogoya la. I ka nɛɛma sera anw ma Yesu. I ye anw bɔ jurumu bɔrɔkɔ la. I ye anw bɔ bɔgɔ la jurumu na. I ka nɛɛma. Awɔ i ye anw ta a kɛ nɔgɔ la. Nka anw kɛra kɔnɔkisɛ sɔngɔ gɛlɛn ye e bolo. Awɔ i ka nɛɛma ye anw sɔrɔ tan. I ka nɛɛma ye anw sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ cogo min na nka an kɛra kɔnɔkisɛ sɔngɔ gɛlɛn ye e bolo ka sɔrɔ nafa tun tɛ anw na. I ka nɛɛma sera anw ma i ye ne lafa. Ko ne tun bɛ kojugu la ne ka ɲɛnamaya tun bɛ taa ni kojugu ye. Ne kun yɔrɔ ka jan i la nka ye n kisi. I ka nɛɛma sera ne ma. O de la n bɛ fɛ k'i ka masaya ko fɔ ne ka Ala. K'i ka masaya welewele da. K'a fɔ ko masakɛ. An bɛɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ko masakɛ. Je commence au verset 19. Noé sortit avec ses fils et les femmes de ses fils. Tous les animaux, tous les reptiles, tous les oiseaux, tout ce qui se met sur la terre selon leur espèce sortirent de l'arche. Verset 20. Noé bâtit un hôtel à l'Éternel. Il prit de toutes les bêtes pures et il offrit des holocaustes sur l'autel. Dubata i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ ye a fɔ a ye k'a danse fɔ aw ka kow bɛ cogo di. À cause de l'homme, parce que les pensées du cœur de l'homme sont mauvaises dès sa jeunesse, je ne frapperai plus tout ce qui est vivant comme je l'ai fait, tant que la terre subsistera, les semailles et la moisson, le froid et la I bɛ Amina welewele da siɲɛ 5 ka tugu ye nɛɛma ye. A fɔ Amina siɲɛ 5 Yesu ye. An k'a fɔ Amina. Amina. Honnêtement, il a été donné de remarquer, de constater dans la parole de Dieu que Ala tanu nɔrɔ ka da matigi kan. Particulièrement le cœur de Dieu. Celui qui veut occulter cet aspect fait une grave erreur et se prive de beaucoup de grâce. Dieu n'avait rien demandé. Noé s'est levé seul. Dieu l'avait sauvé par grâce. Noé s'est levé seul de lui-même. Et il s'est
dès qu'il est sorti de l'arche, il a dit, je vais lui dire merci de m'avoir sauvé. Je vais lui dire merci d'avoir sauvé ma femme, mes enfants, mes gendres. Je vais lui dire merci. Dieu ne lui avait rien demandé. Et Noé a bâti un autel à Dieu. Et quand il a bâti l'autel à Dieu, Noé a dit, je vais faire ko ibsi ka fo ya barka ye ko matigi tuma foyi ɲini a fɛ nga nuhu ye saraka bɔlan jɔ matigi ye a kɛlen ka saraka bɔlan jɔ nuhu ko a ye saraka bɔlan jɔ ala ye a kɛlen ka saraka bɔlan jɔ nuhu ko ne bɛna nilifɛn dɔ di matigi ma a ye nilifɛn min di bagan sugu bɛɛ tun bɛ a bolo matigi ko a ma k'a ka don n'o ye kulunba kɔnɔ a fɛ ko bagan dɔw bɛ yen a fɔra ko minnu tun jɛlen don minnu tun saniyalen don minnu saniyalen tun tɛ nuhu a ko ne tɛ se ka fɛn di matigi ma min kɛlen i n'a fɔ fɛn nɔgɔlen an caman tun b'a fɔ an yɛrɛ kɔrɔ ko matigi ko a n'a baganw ladilan ko o kosɔn minnu saniyalen don an bɛ olu mara o la ka saniyabaliw di matigi ma nka nuhu ma matigi kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye a ko n kan ka o de di ko nafaba tɛ min na k'an ka n'o saraka matigi ye o la nuhu ye bagan saniyanenw ta a y'a ka nilifɛn di matigi ma kitabu ko o diyara matigi dusukun ye nilifɛn fɛ nuhu ye diɲɛ bɛɛ kisi kitabu b'a fɔ ko k'a ta o don na a ko abada tuguni ko dugukolo tɛna halaki jisɔn fɛ i ka nilifɛn kosɔn ko n bɛ duba kɛ dugukolo ye ko waati o de y'a to danni ni kanni sariya matigi y'o sigi fɛn fɛn tun bɔra an bolo matigi y'o lasegin an ma duba ta fan fɛ dawuda ale fana ye mɔgɔ ye min ye matigi dusukun diya ko kɛ ka to ka tun bɛ se ka nilifɛnw di matigi jiginna nilifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kama min dira solomani fɛ matigi yɛrɛ jiginna a nana ka na layiduw ta solomani ye ko muso min nana ni warimisɛnnin 2 ye o bɛ layidu kɔrɔ kɔnɔ yesu y'a jɔ o nilifɛn kɔrɔ k'a ye fɛn di ka tɛmɛ bɛɛ kan awɔ ne balimakɛ ni ne balimamuso waati bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka di matigi an bɛ se ka fɛn minnu saraka a ye olu ka kɛ fɛnba ye o ye fɛn ye min bɛ maga a dusukun na min ye fɛnba ye anw bolo ka nilifɛn waati kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o ye ka matigi ka nɛɛmaw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kabakofɛnw di matigi ma i bɛ kuma sankolo fɛ i b'a to jɛ bɛ siri ni matigi cɛ ani lakana bɛ k'i kan dɔw ka nilifɛn fɛ u y'a ye matigi y'a latigɛ ka dugukolo bɛɛ di u ma nilifɛn bɛɛ fɛ matigi ye hakilitigiya di solomani ma diɲɛ ma deli ka min ye o tun tɛ fɛn ye k'a tun kan ka n'a ye nka nɛɛma tun don solomani nana fɔ ye dɔrɔn k'a barika matigi ko a barika ka tugu y'a to n ka se ka kɛ masa in fa nɔ la o diyara n ye n ka nilifɛn filɛ a ye misi 1000 faga o waati la misi kantigɛlaw tun tɛ yen i n'a fɔ sisan waati nka o su matigi nana kuma fɛ an bɛ yɔrɔ la matigi bɛ an cɛ la n bɛ fɛ k'a f'i ye matigi ka baarakɛla cɛman ni musoman k'i kana nilifɛn di ten i bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma i ka nilifɛnw olu ɲumanya fɛ an ka ala ta ko matigi ye nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnenw fɔ i kan bɛ o ye an ka ɲɛnɛmaya la a n'an ka bi kalandilaw bɛɛ a b'olu ka ɲɛnɛmaya la n'a fɔra ka duba ka dafa olu ye mɔgɔw ye abada u tɛna fɔ nka pasteur Ivan ale ka nilifɛn o bɛ ne dabali ban waati bɛɛ pasteur Marcelo fana kelen a ye min di matigi ma an ka ala tanu amina ko an tɛna an waso ni o ye nka an bɛ o fɔ ka caya ko anw fana ye o lakodɔn ko ye waati ye anw bolo an ka se ka dili kɛ matigi ma amina an ka ala tanu n bɛ n jɔya ni enveloppe ye ka waati di dɔ ma a kana nilifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ di matigi ma an ka ala tanu
pour dire merci à Dieu pour ko cette segi u bena tɛmɛ ka n ka Dire ninifɛn merci kɔrɔlenw à Dieu minɛ pour ce programme. Pour être aussi des participants de ce rendez-vous où Dieu nous bénit. Toi aussi qui me suis en ko ligne, segi u bɛ ɲɛfɛ i b'i ka ninifɛnw ta i b'i ka ninifɛnw ta n bɛna wele il y kɛrɛnkɛrɛnnen aura bila encore, et on n'a pas besoin de l'attendre, il y aura walasa encore k'a fɔ a la barika possibilité de matigi ye prendre d'autres appels, d'autres opportunités. k'a fɔ a barika d'assurer, matigi ye ni de ko donner. labɛnnen ko la Ne manque rien. ko wa anw fɛnɛ sera ka na ni ɲɔgɔn kunbɛn la matigi bɛ duba kɛ an ye min na e min bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ i fɛnɛ bɛ se k'i nin don nin ninfɛn na D'être sauvé, ko simplement halisa viens dire dɔ wɛrɛw na kɛ Amen. hali ni ninfɛn kɔfɛ o wele wɛrɛw na bila ko i na se ka waati kura yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ ka se ka danni kɛ nin ko la k'i ka ninifɛn dun n'i dalen b'a la ko matigi bɛ yan n'i dalen b'a la k'a ye nɛmaw k'i ye i dalen b'a la ko duba kɛr'i ye ka tigi kisira n'a fɔ a ye k'a barika ye amina bɛna duba da matigi ka ni enveloppe ko la minnu ye barikadali ye Au nom de Jésus. minnu ye ninifɛnw ye minnu minnu sen dɔ ni kalan waati la matigi sɔn an ka ninifɛnw na duba kɛ ni ninifɛnw ye Je vais inviter. i hakili to an bɛɛ kelen kelenna na a n'an bɛna min di ni enveloppe fɛ duba kɛ i ka baarakɛla cɛman ni musomanw ye an mana minnu latigɛ ka na n'a ye yesu tɔgɔ la a barika matigi amina Prier pour toi quand tu vas venir prendre l'enveloppe dans ma main. Je veux juste déclarer une parole dans ta vie. C'est pourquoi je fais ça. Je veux demander à quelqu'un qui est ko n ici, tɛna sɔgɔ fɔ qui veut faire une offrande. ko nka a bɛ daminɛ min na ka laban min na n bɛ o fɔ e ni matigi cɛ e de b'a dɔn i na min Dis di merci à Dieu pour nka n cette bɛ fɛ ka connexion avec deli la kɛ grâce. ye n bɛ Simplement kuma dis dɔ merci. wele da i ka Tu vas ɲɛnɛmaya kan t'approcher et tu vas venir n prendre b'a une ɲini enveloppe dɔ de fɛ ma main. mɔgɔ min bɛ nin yɔrɔ la Ce min bɛ matin, fɛ j'ai ka lancé ça. ninifɛn di Moi-même, j'ai pris une. Je prends une deuxième. ko Voilà. miliyɔn kelen Je fana commence sefa la toujours. i b'a fɔ a barika Amen. matigi ye Si tu veux mɔgɔ prendre, ko viens la devant, minnu viens bɛ yan devant, viens i devant. Tu veux prendre sirilen une nɛma enveloppe, la viens i b'a devant. fɔ a barika Venez dɔrɔn devant i bɛ gɛrɛ rapidement pour qu'on passe au message. i bɛ ne Toi qui veux donner, o enveloppe viens, mɔgɔ viens. wɛrɛ Je na suis ne y'o là, je fɔ me tiens là. ɲɛnɛ ta Toi qui ne vas filanan donner, ta tiens, tiens ça. waati bɛɛ ne b'a daminɛ Qui ni n t'a yɛrɛ rangé, tu i veux bɛ fɛ ka donner, ta i bɛ fɛ ka enveloppe semer au a ye moins na ɲɛfɛ walasa ka kalan waati fɔ un, comment? ko n bɛ yan n bɛ jɔ La faveur de Dieu est sur toi. La grâce de Dieu est sur ton fils. La main ko du bɔ i Seigneur ka est sur toi. sigiyɔrɔ siraw fɛ e bɛ La fɛ ka main dili du kɛ Seigneur est matigi sur ma toi. Je suis content. Ce sont les pasteurs même qui commencent en premier. Soyez bénis, les fils. Sois béni, mon fils. La faveur de Dieu est sur toi. ko matigi ka damu bɛ i kan J'ai dit au pasteur, quand on lance les offrandes, vous devez être les premiers à matigi réagir. ka nɛɛma b'i kan Parce qu'on Matigi comprend ce bolo que bɛ c'est i que la kan faveur de la grâce. La main du Seigneur est sur toi. matigi bolo bɛ Alors, tu peux apporter ton enveloppe tout de ko suite. pasitɛriw yɛrɛ y'a Ou la daminɛ o porter ye demain. nisɔndiya En tout cas, avant la fin, viens rapidement, viens. J'étais de 1 million à ne y'a plus. fɔ pasitɛriw ye n k'aw fɔlɔ de De 1 kan million ka à na plus. On va aller rapidement. Ko ka- Tu veux donner an b'a entre dɔn 500 nɛɛma et ye 1 di million. Viens, s'il te plaît. ko i bɛ se ka na ni enveloppe ye Bon, walima i bɛ peut-être se qu'il y ka a na certains n'a qui sont loin. Donc, quand vous arrivez, tu précises. Si c'est 1 million et plus, tu précises. Pendant ce temps, ye miliyɔn kelen ceux qui veulent entre 501, an bɛ taa se Brinda kɛmɛ so la katarababa. dɔ Venez rapidement, venez Waa rapidement. kɛmɛ ka taa bila Brinda miliyɔn so kelen na i bɛ barala se so ka gɛrɛ barababos. a bɛ se ka dɔw yɔrɔ ka jan Bon, 501, ko ni vous miliyɔn venez de kelen 500 à caya 1, venez chez n'o Maman ye Lily. 1, au-dessus de 1, la faveur de Dieu. La grâce de Dieu est sur toi. La grâce de Dieu est sur toi, la grâce de Dieu est sur toi. Brinda suru barala kunda rababrais. Lebrada suru barala katala baba. Que Dieu bénisse tes mains, que Dieu bénisse tes ko mains. matigi ka damu Alors, bɛ i là, kan je prie pour les enveloppes. Tu vas simplement Matigi lever ka parce qu'on va nɛɛma passer à bɛ la i kan parole du Seigneur. an bɛ Amen. ninifɛnw waati la Tu veux a bɛ donner, ka duba kumaw apporter ton fɔ ka offrande entre 200 et 500. Tu lèves simplement la main à ta place. Les enveloppes vont venir vers ko toi. matigi ka Si tu veux duba i prendre bolo ye entre 1, tu viens dans ma main. 500 et 1, tu viens. Tu vas chez Ko an bɛna Pasteur taa Liliane. matigi ka kuma la Et maintenant, tu veux faire une enveloppe spéciale. k'a ta 20,000 na ka taa bila 100,000 na i b'i tigɛ La kɔrɔ faveur de Dieu est sur toi. Chez Maman Lily. Chez Maman Lily. En dessous de 500, 200 à 500, lève la main à ta place. Les enveloppes vont venir vers toi. Les enveloppes viendront vers toi. Saisis la grâce, l'opportunité d'apporter au Seigneur, de semer dans ce programme, de dire merci à Dieu pour cette conférence. ko n'i bɛ Amen. sigiyɔrɔ la n'i bɛ fɛ ka 20,000 di ka taa se 100,000 ma i b'i tigɛ kɔrɔ ta Voilà, tu prends ton enveloppe, tu sais ce que tu veux mettre là-dedans pour dire merci à Jésus, tu peux faire un chèque. Toi aussi qui me suis en ligne, tu peux prendre ton enveloppe, tu peux prendre l'enveloppe en ligne et apporter ton offrande en ligne.
Je dis simplement Amina. merci. Merci Jésus. Angalatano. Tu vas lever la main avec moi, avec ton enveloppe. Ta grâce m'a trouvé tel que je suis. Sans valeur, mais pour toi, perle de prix. Seigneur, agrée nos offrandes. Reçois-les favorablement. Merci mon Dieu pour tes bienfaits. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Alléluia. Pendant que les chants vont nous conduire, on va apporter les offrandes. Toute offrande maintenant, tout don que tu vas apporter, qui n'est pas forcément dans cette ligne particulière, quel que soit le montant, tu vas te lever, venir donner devant, pendant que les chants vont nous conduire. Alléluia. Quelqu'un acclame Jésus. Comme béni. Tu es toujours là. Tu es toujours là pour moi. Tu m'as gardé dans tes bras. Intandungli ba ko tuba be anye ko wati be matiki be anfe ka ko abe anfe abe nyuma ke anye Une nouvelle page s'ouvre pour moi. Une nouvelle page s'ouvre be pour mara moi. atege ko Je crains que mes défauts ne fassent ko tâche. alni ko amne ke wuti ko be ne ka Ta main sur moi. Tu entends? ko wati tuba be damine ne ko ngane be strane yon kana nobla ola Tu es ko favorisé. kanye jole be la matiki Est-ce qu'un béni peut pousser des cris de joie? wa ibine kuma kamme Une nouvelle phase. ko matiki bi kuma kamme wa be damine ko kanye ko L'esprit. Et ton esprit est sur moi. Tu fais de moi un instrument entre tes mains. ko wati tuba be da ni Est-ce qu'un béni peut pousser ko waini se ni be ne ka Béni, je suis béni. way bene ke baraka minenye yera bulo kono walta ka baraka ni ne o la duba bene ye anga ko ko so duba bene ye ko yak ma duba le no be se kanya ngali kle kamba o wa ye ni ta ni ma ye duba ba ye ko wa anye ta so ro ye ko duba bene ye ne duba so ro ye Est-ce que tu es prêt à confesser? ne duba so ro ye wa duba le no Je suis béni. Source de bénédiction. Tu es béni, tu es béni. Je suis béni. la bene ko wa ko wule bene da Ton Dieu t'a béni. kani kuma wule da go duba be kita La main de Dieu. ko wa ye duba so ro ye La grâce de Dieu. duba bi ye duba so ro ye La main de Dieu est sur moi. Béni, béni, béni. Je suis béni. Tourne-toi vers ton voisin, dis tu es béni. Ton voisin, ton ko Dieu matika t'a nema bika béni. Je suis béni. Béni. matiki bolo be itu Un ko béni wa duba be acclame iye Jésus. inya shi kere fa mo ma ka ko ye ko duba be ai ko wa ka matiki na baraka ni ye Alléluia.
Seigneur, nous voulons te rendre grâce pour ces offrandes. ko Nous mo voulons te min dire dubale merci no pour ka toutes choses. tegere fo Yesu Merci ye parce que tu nous as donné anga d'apporter. la Merci tanu pour ta grâce. Reçois favorablement nos offrandes. Merci Seigneur Dieu des cieux. Je sais que ce soir, je sais que par les dons, je sais que anga par la les semences, tanu quelque chose de nouveau. matiki Soyez ame dans fe le ka ciel. barka da ye ni Une dili grâce fan ko na particulière ka fo ini manifestée che fen dans nos bela vies au nom a de barka ka Jésus. tugu ya to anga dili ke a Amen. barka ka nema Quelqu'un ko la acclame du soro Jésus. a barka matiki sankolo fa Alléluia. ba do ko Alors shuina pour ton enveloppe ba spéciale, do tu nga pourras la dili donner fan fe après ou ko do na ke da do na yele sankolo dans- la nema avant kerengene la ne fin mina du ka nga nyine séminaire. mayula Yesu to la Amen. Il ne faut pas amina hésiter à marquer do sur ka tegere fo l'enveloppe Yesu ye anga la tanu ton nom, juste indiqué. ko Et puis, ika o dès que dili tu fen offrandes, kerengene tu ni ko la appelles. Il y a certains qui ont pris leurs enveloppes parce que j'avais donné cette occasion. i Ce be se ka o matin, di kɔfɛ pendant yani la batanu ni session. waati ka ban Amen. yani kana waati Alors ka nous ban voulons passer à la parole. Dis avec moi la parole. ko i b'a sɛbɛn i ye La wara kɛ ni parole. sɛbɛn Je t'entends pas trop bien. Dis ani avec moi i la ye nin fɛn parole. sugu min kɛ La parole. ko sɔgɔmada in na fɛnɛ dɔw tun ye enveloppe ta Amen. olu fɛnɛ bɛ se k'i ta Je ye suis trop content. ko J'ai a soif. fɔ J'ai sisan an soif bɛna taa de ce que kuma je la vais entendre ce soir. an bɛna kuma lamɛn Amen. Alors, kuma est-ce qu'on a la vidéo a fɔ ne interne? fɛ Je k'an laisse bɛ la kuma vidéo lamɛn nous introduire ko an bɛna don kuma l'orateur. lamɛn ni waati la amina ne nisɔndiyalenba don ka La nɔgɔ bɛ n na grâce de ka n l'amour ka pour la parole taw de Dieu mɛn abonde dans l'orateur du jour. Fidèlement yalima attaché ja à elle labɛnnen et don wa conformément à n'a ce qui to est o écrit, ja ka il ni annonce fɔ la an ye bonne nouvelle de min Christ, bɛna kalan di la an ma su in na sanctification son cheval de bataille, et c'est sans compromis qu'il se laisse être un instrument entre les mains du ko Seigneur kanuya pour édifier matigi et ka bâtir kuma son o peuple. dufalen do la dugutigi la wa a sigilen do matigi ka kuma fɔlenw na a bɛ dɛsɛ ka kibaru duman fɔ o senuya o y'a ka kɛlɛminɛ ye wa a bɛ o Comblé kɛ dans ka sa sɔrɔ vie a familiale t'a et to mɔgɔ wɛrɛ ka o ministérielle, il tiɲɛ est a ye en pleine baarakɛminɛ matigi droiture et bolo d'intégrité walisa dans sa k'a ka jama génération. ladilan Cette grâce lui donne des interventions qui ne laissent pas indifférent, percutantes. Elles ko ne produisent un tɔgɔ la changement una silamɛ radical bɛn et vrai. ko Peuple ne de tɔgɔ la olu Dieu, tigɛw da mɔgɔw acclamez le kan Seigneur, ko wa l'apôtre a ka du bɛ Marcelo nisɔndiya la n'a Tunas kɛ ala de baara l'église kelen La don a Compassion. bolo wa tilennen don a ka waati la o nɛɛma On ka peut sɔrɔ continuer à dire a merci ka à baaraw kɛ Jésus ni k'a to pour mɔgɔw ka ce don. kumaw la La Bible dit que Dieu a fait des dons aux hommes. Dieu a an ka fait des tɛgɛrɛ dons fɔ aux hommes. matigi Et nous ciden bénissons pour ce marcelo don. tunasi ye Cet homme de Dieu ale qui bɛ bɔ l'a église équipé. compassion na C'est notre premier orateur de ce soir. an ka Car ce taa ɲɛ soir, k'a en fɔ a barika vérité de yesu parole, ye nous dili ko recevons la le pasteur ko Marcelo matigi ye Tunasi. dili kɛ adamadenw ma ko matigi ye dili kɛ adamadenw ma o la an bɛ duba ta ni fɛn ye a ye baarakɛminɛ di ni ala baarala in ma o de y'an ka bi kalandila fɔlɔ ye Alléluia. an bɛna a bisimila Alléluia. pasteur Marcelo Qui est Tunasi déjà comblé de grâce vous décrit comme un homme comblé de grâce. Alléluia. an ka ala tanu Prenez place, s'il vous plaît. an ka ala tanu Nous bénissons ko le jɔn Seigneur pour ce qu'il a lafara déjà nɛɛma commencé la à ka faire ce ban matin. Qui était là le matin? o la ɲagami Vraiment, on va écouter la vidéo du matin. lafara nɛɛma Moi-même, je la l'ai écouté 2 fois, comme si c'était moi qui avais prêché. an ka ala J'étais tanu très, très édifié. a ye aw Nous sigi rendons grâce à Dieu pour le grand travail qui se fait an au bɛ duba da milieu de matigi vous. kan a ka ko Et daminɛ ni vaste ko la d'honneur, ko c'est jɔn tun toujours bɛ yan sɔgɔmada in na l'excellence. Acclamons le ko an bɛna Seigneur. sɔgɔmada in na ta lamɛn ko ne yɛrɛ y'a lamɛn siɲɛ fila i n'a fɔ ne de ye o kibaru Je duman fɔ viens de vivre ko wa o ye une ɲumanba expérience kɛ ne ye extraordinaire à Kinshasa et sincèrement, ko an j'ai bɛ été barika da matigi ye encouragé ni par baaraba le ko la Dieu, min bɛ ka kɛ aw cɛ ma Pasteur Mohamed. ko vase d'honneur On avait waati tenu bɛɛ la o ye ensemble ko l'action. ɲuman kɛli ye an ka Et tɛgɛrɛ fɔ pendant matigi ye l'action, on a eu des attaques impossibles. Un écran comme celui-là est tombé sur les ko ne ye choristes. fɛn dumanba dɔ Sur lakodɔn 50 Kinshasa choristes, et c'était Pasteur matigi Ivan ka qui avait le baarakɛla chant. pasteur Et Mohamed malgré sa a personne y'a était fɔ ko n mort. ka n jija kosɛbɛ o la Alléluia. Et puis on a fait une ko an autre tun ye ko action dɔ dans boloda un ɲɔgɔn stade. fɛ Là, c'était grave. C'était une pluie alors comme pas ko o ko possible. daminɛ ko Et je me suis tanunikɛlaw ko souvenu, ni un jour, le pasteur Mohamed ici, ko sous la pasteur pluie, avait Ivan de tun bɛ ka prêché. kibaru duman fɔ Et Dieu m'a dit, ko tu fais nin comme lui. jaabelifɔla ɲɔgɔn Je binna suis allé sous la tanunikɛlaw kan pluie. ko nka basi Moi, ma je n'avais mɔgɔ pas si de sɔrɔ micro tellement qu'il y avait la ko pluie. On an devait taara développer. tuguni Je suis allé ka seulement taa stade prier la ko avec Maman sanba de Blanche. nana Et je vous dis, ko ne hakili priez sur jiginna la la pluie, ko après don la jeter sur pasteur la Mohamed yan prédication. a ye kibaru duman Ça a fɔ eu un sanji impact kɔrɔ mondial. matigi ko ko a t'a ɲɔgɔn Et kɛ sincèrement, ne fɛnɛ j'ai taara été san kɔrɔ inspiré par le pasteur Mohamed.
ko micro tun tɛ ne bolo a bɛɛ tigɛra ko ne kun taara ka taa deli kɛ ne ni an ba Blanche. Que Dieu te donne des amis qui te Wala challengent, ko qui ne te poussent, deli qui t'aiguisent, ko wa o fɛnɛ kɛra qui ko ba ye t'encouragent. tiɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Alléluia. Et, Ko je nga sais o pas, ma hakilina bonne bɔra Tata, Pasteur j'en Mohamed profite de pour la la saluer officiellement. ka tugu Merci. waati cogo mana kɛ Merci. fɛn fɛn ye ale bɛ baara Vous êtes kɛ à côté de mon frère ko et matigi ka teriw allez d'i de ma gloire minnu en bɛ i gloire. ɲɔnti minnu bɛ sira d'i Merci ma au minnu b'a to i bishop ka taa Grégory ɲɛ qui minnu est b'a là fɛ k'i et kolo gɛlɛya an ka ala nous ta serons grandement o la bénis. sɔgɔmada fɛ ne ma Amen. mama Liliane ye nka bi n bɛ foli kɛ an J'ai ba apporté Liliane beaucoup ye de livres a barika et je vous prie de vous ka en tugu i bɛ procurer. n J'ai balimakɛ vraiment apporté un kɛrɛfɛ livre pour les célibataires. wa a ye J'ai taa vraiment nɔrɔ la proportionné ka vous. bɔ nɔrɔ kura la ka taa dɔ wɛrɛ la Et comme ko dans ton Bishop célibat Grégory trop fɛnɛ bɛ duré, yan an j'ai b'a dɔn a amené bɛ 2 ka livres. barika k'an ye amina Tome 1, tome 2, les principes ko pour ne le nana ni choix du gafe conjoint. caman ye Toi, tu fais que dire non, ma sœur. ko nka Non, gafe non, tu n'es pas l'homme kelen-kelen de ma vie. Que Dieu kɛrɛnkɛrɛnnen t'aide à bɛ n trouver bolo l'homme de ta vie. furubaliw ko la ko n Toi, ma tout ka le bila temps, tu aw la choisis un ange, mon frère. ko C'est ka pourquoi to i ka jusque-là, tu n'es pas furubaliya oublié. mɛnna kojugu Dieu nana va ni gafe t'aider à fila ye ne trouver kun la une a humaine, fɔlɔ a n'a mais qui filanan appartient à ta ko i bɛ se ka destinée. i furuɲɔgɔn sugandi Procurez-vous cogo ce min livre, c'est de waati Dom. bɛɛ e b'a fɔ Et ayi tu ayi veux ko acheter matigi k'i dɛmɛ un i ka i cɛ sɔrɔ pour ta fiancée, l'autre pour toi, ko et vous waati lisez bɛɛ e de bɛ lecture mɛlɛkɛ ɲini croisée. Ça vous balimakɛ fait o aussi de y'a des to i ma économies. furu fɔlɔ ko Alléluia. matigi b'i Que Dieu vous dɛmɛ bénisse. i ka adamaden sugandi Est-ce que vous savez chanter? ko a ye nin gafe fila san o n'aw dɛmɛ furuɲɔgɔnyaw sugandili kɛli la Génération sur ta i famille. bɛ se ka kelen ta Vous connaissez ça? i Donc, ma finissez minɛmuso maintenant, ye madame, chante o la e ici. fana bɛ Amen. kelen kalan an ka ala tan Est-ce matigi qu'on ka peut chanter tubaw ce ye cantique ensemble? Tenons-nous debout, s'il vous plaît. Que sa faveur. Qui sait entonner ça? ko an bɛna tanu dɔnkili dɔ da Vous savez? Ok, allez-y. amina k'an ka nin tanu dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ an ka wuli k'an jɔ o b'a fɔ k'a ka damu o bɛ to an fɛ ka bɔ bɔnna dɔ la ka taa bɔnna kura la Génération. ko matigi ka duba n'a ka damu ka jigin i denw kan i denw kan a ka damu ka to n tanu dɔnkili bɛ o de fɔ ko o ka kɛ an ye ko nin kuma min welewele bɛ ka baturu ka kɛ an ye ko nin kuma welewele bɛ ka da o ka kɛ an ye En plus de 1000 générations sur ta famille, et les enfants de leurs enfants. Est-ce sur toi? Plus de 1000 générations sur ta famille, et les enfants de leurs enfants. Sa faveur, est-ce sur toi? Plus de 1000 générations sur ta famille.
kanga amina ko kunya ko ate no binta Shayaba. Oh, merci Seigneur Jésus. Ta fidélité est grande. Père, ta fidélité est grande. anka kuma kankurawla anka damne ka kuma damno abarka matigi Yesu Est grande. Ta fidélité est grande. ko matigi ka kleneya ka bon fa ika kleneya ka bon awo ika kleneya ka bon ika kleneya ka bon ika kleneya ka bon matigi o mɔgɔ si tɛ i n'a fɔ e ye matigi awo ne kisiba mɔgɔ ni e ti kelen ye i ka kilennenya ka bon matigi awo matigi ka kilennenya ka bon i ka kilennenya sanga ɲɔgɔn ko mɔgɔ si tɛ i n'a fɔ e ye matigi awo i ka kilennenya ka bon matigi Est incomparable. Oh Seigneur, grande est ta fidélité. Ta fidélité est grande. Ta fidélité est incomparable. Nul n'est comme toi, mon sauveur. Grande est ta fidélité. Ta fidélité est grande. Ta fidélité est incomparable. Mon sauveur, oui, grande est ta fidélité. Jésus, tu es élevé. Alléluia. Au-dessus de tout. anka damne ka kuma kankurawla mɔgɔ si tɛ i n'a fɔ e Tu es élevé. Tu es élevé. Au-dessus
foko Yesu. Au-dessus de cette conférence, nous disons Jésus. Koro kale no pembe. Oui, Jésus est élevé. Au-dessus de tout, nous t'appelons Yesu. Koro ibe pembe na Yesu. Awo ikeni kana wati na Yesu. Ikoro kale no oku. Anga foko Yesu. Na Yesu wele. au-dessus de ma famille, de mes Awo Yesu ikoro kale no. Ikoro kale no pembe. Ambi wele Yahweh. Ambi wele Yesu. O Yesu wele ka bo na ye. O ibe pembe. Ibe anka o Yahweh ibe pembe kuna ika boni pembe ibe pembe sante. Awo Yahweh kere befo iye. Ibe pembe kuna Yahweh. Atigera papa usoro tegera kako ye Yahweh. Ibe pembe kuna au-dessus de tout. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la mer met des doutes sur ma route, sur ma Onega route, tama na je tukulo. chanterai, tu es fidèle. Emmanuel. Onega tama sraka yele sampe pembe bisika dutibila. Oni kokotie uko la sigala nga sraka. Emmanuel, je proclamerai ta Onega sraka kunena dumlida ko kafoki klene dans do. ma vie. Je Emmanuel anamimbe chanterai ause. ta fidélité Awo Emmanuel mon cœur. ameni kanumlinda kafoko Emmanuel. Okoroko alabe ause. Emmanuel, Emmanuel, Konena ikaklene ya wele danga nyene mela. laisse-moi te Leader. dire Ndusukuna que je t'aime. Laisse-moi te dire Emmanuel. que je t'aime. Je t'aime. Mon âme Awo te dit Emmanuel. qu'elle t'aime. Tout ce que je suis t'aime, t'aime, t'aime. Atunga foye kombi kanu. Oh Dieu de gloire, remplis nos cœurs d'amour ce soir. Atunga Je prie foye. que ce soit une soirée des amoureux de Dieu. Konebe ikanu. Je prie que ton amour nous touche, que ton amour nous change et nous transforme. Père, fais-le, je te prie. Kone nimba fiye Au nom kabe de ikanu. Jésus. Amen. Acclamons le Seigneur. Le thème Ko de mon ikandu enseignement, sukun la de ma faka nuyala. prédication, cette nuit, ce Kombe soir, delika c'est ni gaga entre suye dans la grâce makika de numbano Dieu. kashu. Ko ika kanu yaka Luc maka 15, auna. verset 11. Ika kanu yaka jusqu'au ufale ka verset unyelema. 32.
fa o kɛmbi Entre dans deli la grâce de Dieu. Yesu tɔgɔ la. Il Amina. dit encore, Jésus dit An ka encore, tɛgɛrɛ fɔ matigi ye. un homme avait 2 fils. Le plus jeune dit à son père, Ko ne ka Père, su in na donne-moi la part kalansen du ye min bien ye, qui doit me revenir. Et le Bi su père la, leur partagea son bien. ko don matigi ka Le jour nɛɛma la. après, le plus jeune ayant tout ramassé partit pour un pays Luka éloigné, tani kelenna, où il dissipa son bien en vivant Luka à tani travers des duruna, riches. verset tani kelen fo 32 Lorsqu'il eut tout k'i ka dépensé, don une matigi grande ka famine nɛɛma la. survint dans ce pays. A ko Et ko il kura, commença à se Yesu trouver ko dans ko le kura. besoin. Il O alla se denkɛ mettre fila au tun bɛ cɛ dɔ service bolo. d'un des habitants du pays. O denkɛ Il dɔgɔmani ko a l'envoya dans fa ses champs garder n les fa pourceaux. ne niyɔrɔ Il tiɲɛ aurait di ne bien ma. voulu se rassasier des carouges que Fa ye mangeaient a les ka pourceaux, nafolo tilan mais u ni personne ne ɲɔgɔn lui en cɛ. donnait. Tile fila o kɔ a y'a bɛɛ Étant cɛ a taara rentrant dugu lui-même, jan il dɔ dit, la. O kɔ il se dit, a y'a ka combien nafolo de tiɲɛ mercenaires chez mon père tilenbaliya ont la. du pain en A abondance et kɛlen ka moi o bɛɛ ici, tiɲɛ kɔngɔba je nana meurs o de faim. dugu la. Je me lèverai. A y'a daminɛ ka J'irai jigin vers mon père et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le a ciel et taara o contre dugu la toi. mɔgɔ dɔ ka baara la. Je ne suis plus O y'a digne bila d'être ka taa appelé foro ton la ka taa fils. lɛw gɛn. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. A tun bɛ ja a Et ye il se ka leva o lɛw ka et alla vers dumuni son kɛ. père. Comme Nka il était mɔgɔ encore si loin, ma dɔ di a ma. son père le vit O la a et y'a fut fɔ a yɛrɛ ému de kɔnɔ. compassion. A ko Il courut se jeter à son ko cou et le baarakɛla baisa. joli bɛ ne fa Le fɛ yen fils ko lui minnu dit, bɛ mon furu père, don ka j'ai caya péché contre ko le kɔngɔ ciel bɛ et ne contre na toi. yan. Ne Je na ne suis plus wuli digne d'être n bɛ taa n appelé fa ton yɔrɔ. fils. M'a fɔ n ko ne fa n Et ye le père jurumu dit kɛ à ses sankolo ani serviteurs, e la. apportez vite Ko ne la plus man belle ka robe. ni i denya ye Et tuguni l'en revêtez. ko nka n minɛ i n'a fɔ i Mettez-lui ka un anneau baara au den. doigt A et wulila des souliers aux a pieds. taara a fa yɔrɔ. Amenez le veau A yɔrɔ grand ka jan. et tuez-le. A fa y'a ye yɔrɔ jan Et fɛ. réjouissons-nous, O la car mon fils que voici était mort. o jara a ye a makarila la a bolila ka Il taa était minɛ. perdu et il est O la retrouvé. denkɛ ko n fa n ye Ils hakɛ kɛ commencèrent e à la se réjouir. ko ne man ka ni Or, denya ye. Le fils aîné était Nka fa dans ko les a champs. ma a ka baaradenw Lorsqu'il ma. revint Ka et a y'aw approcha teliya aw de ka la na ni maison, il goloba entendit bɛɛ la la musique ɲuman et ye les u danses. ye o don a la. Il appela un de K'a ye ses nɛgɛ dɔ don serviteurs, a bolo la un des a ye samara serviteurs, don a sen et na lui demandant, a ye na ni misiden demanda kulɔ ce ye a que y'o c'était. fara an Le ka serviteur lui denkɛ dit, ton an ka frère est de nisɔndiya retour. ka Et tugun parce qu'il denkɛ l'a min tun retrouvé sara en bonne a santé, nana wa ton père a tununa tué le veau a gras. tun tununa Il se a mit en yera colère et ne voulut o pas la u y'a entrer. daminɛ ka Son nisɔndiya père sortit et le o pria denkɛ kɔrɔbalen tun bɛ d'entrer. foro la Son père a sortit seginnen et le pria a gɛrɛlen d'entrer. so la a ye dɔnkilikanw Entre mɛn dans ani la grâce de dɔnkilisenw Dieu. mɛn a y'a Et il ka répondit baaraden à dɔ son père, wele voici, il y a a tant y'o d'années que ɲininka je te sers, ko sans nin ye avoir mun jamais ye transgressé tes baaraden ko ordres. a ma k'i Et balimakɛ jamais kɔ tu ne m'as donné un chevreau ko katugu pour a que je y'a me ye a bɛ réjouisse avec kɛnɛya mes la amis. i fa ye Et quand misiden ton fils est ma arrivé, o digira celui qui a a la mangé ton bien a ma avec des sɔn ka prostituées, dugu c'est pour a lui fa que tu as bɔra tué le a veau y'a gras. deli k'a ka Mon enfant, lui dit le père, a fa tu es bɔra toujours avec moi a y'a deli et k'a tout ka ce que don j'ai est à toi. Mais il fallait bien ko s'égayer don et se réjouir k'a ka nɛɛma parce la que ton frère que a y'a voici fɔ a était jaabi mort ko n'i et y'a qu'il est san revenu à caman la ye ne vie bɛ baara kɛ i ye parce qu'il était perdu abada ma deli k'i et kan qu'il est sɔsɔ retrouvé. Que Dieu abada i ka bénisse se ka bakɔrɔ sa di ne parole. ma ne ni n teriw ka nisɔndiya nka i denkɛ Alléluia. nalen min y'i ka wari C'est dun parmi ani les sanu plus fɛnw beaux textes i ye de la misiden Bible. kulɔ faga o de ye Je ne crois même den on peut fa faire fa un ma film se dessus. ko waati bɛɛ e bɛ ne fɛ Un fɛn fɛn bɛ ne père bolo ye ne ta ye riche ko nka an tun tɛ qui ka avait deux nisɔndiya fils, ka tugu i balimakɛ min un filɛ aîné a sara a qui nana paraissait ɲɛfɛ sage ka tugu a tun tununa et un cadet qui était wa a pressé yera dans la vie. matigi ka Un juguba jour, le a ka cadet, kuma ye pas l'aîné, vient an voir ka le père latanu pour réclamer son bien, pour réclamer sa part. ko nin ye kitabu kɔnɔna kumadenw bɛɛ la Le père accepte ne yɛrɛ dalen b'a la n k'an bɛ se ka et ja dɔ bɔ ni nin ye partage son bien. den fa nafolotigi Pas seulement avec celui qui denkɛ a fila tun demandé bɛ a bolo sa part, a kɔrɔbalen mais aussi avec min celui qui tun n'a ye pas min demandé. tun ye hakilitigi ye Le cadet a reçu sa ani part, dɔgɔmani o tun kɔrɔtɔlen don l'aîné aussi a reçu la don dɔ sienne. la Le cadet, dɔgɔmani lorsqu'il tun reçoit fa sa fɛ part, il k'a nana ka décide tiɲɛ ɲini d'aller loin du père. ka a niyɔrɔ Mais ta l'aîné garde sa part fa et sɔnna o ma demeure près du père. Un a ye grand a ka enseignement. mun ye ɲini Lorsque le fɛn cadet a ma dɔ di reçoit o sa dɔ part et va loin du père, nka hali min m'a ɲini a ye dɔ di il manque la sagesse dɔgɔmani y'a niyɔrɔ pour sɔrɔ gérer. Il se kɔrɔbalen fana livre à la y'a niyɔrɔ débauche, sɔrɔ il se livre au péché et se retrouve dɔgɔmani sans kɛlen k'a rien. ta sɔrɔ a y'a latigɛ k'a yɔrɔ Et jate beaucoup d'hommes et de femmes nka sont kɔrɔbalen ainsi. ale y'a niyɔrɔ mara Ils viennent
auprès de Dieu qui est notre atura Père. fa kɛrɛfɛ Demandez des ko nin ye bénédictions. kalanba ye Avec quel projet d'aller loin de Dieu? cɛmani kelen ka niyɔrɔ sɔrɔ a kɛlen La ka mabɔ bénédiction fa dans la leur vie,
les éloignent de Dieu. be aje walsa ko na ko Des fois, nyana nous bo sommes étonnés de voir des gens faire des Atara années Dieu. dans l'église sans réellement Wa palper la vraie abulubana. bénédiction de Dieu. Et nous disons, Seigneur, pourquoi Oh, ce frère c'est prie, chamani, ce c'est frère chamami. te craint et tout le reste? Mais comment? Bena C'est pa parce que kerefe. Dieu peut lire dans nos cœurs. ube duba Il peut unyini connaître la trajectoire de notre Ube vie et uke. savoir ka que uyoro lorsqu'il nous janya bénira, matigilani nous irons loin de lui. duba ukanyene Il se peut que tu es là. ube uyoro Tu janya veux devenir matigilani un millionnaire. Vas-tu demeurer auprès de Dieu? Il se peut que tu es là, tu veux te marier. Tu sais avoir un mari. Si tu n'aimes pas Dieu en profondeur, ce sera tout le temps mon mari, mes enfants. Tu veux que Dieu te bénisse, que tu commences à voyager dans le monde. Tu sais, quand on voyage beaucoup, on commence à avoir le langage du monde et dire busy, busy, busy. Si Dieu te bénissait, si Dieu te donnait ce que tu demandes, vas-tu rester à la maison? Vas-tu rester près de lui? Ne vas-tu pas tomber dans l'orgueil? Ne vas-tu pas tomber dans la suffisance? Ne vas-tu pas utiliser les choses que Dieu t'a données contre lui? Frères, sœurs, c'était un immature, mais qu'il voulait des grandes choses. Sachez ceci, mes frères et sœurs, que ce qui est important pour Dieu d'abord, ce n'est pas nous donner des choses, c'est nous donner sa présence et lui-même. Et lorsque les choses qui nous donnent nous éloignent de lui, nous séparent de lui, cela blesse gravement son cœur. Cet enfant a révélé quelque chose de terrible. Il aimait les biens de son père plus que son père. Il était dans la maison de son père en attendant recevoir les biens de son père. Et une fois qu'il aurait reçu, il avait déjà un projet. Il allait se livrer à la débauche. J'ai vu dans ma vie des hommes pauvres venir à l'église mercredi, vendredi, dimanche, veiller et tout le reste. Quand ils ont eu le travail, quand ils ont eu les moyens, ils ont commencé à tromper leurs femmes. Ils ont commencé à battre leurs femmes, comme si Dieu s'était trompé en les bénissant. On aurait cru que ce père s'était trompé. Mais cette histoire nous est racontée pour révéler le potentiel de l'ingratitude qui est caché dans un homme calme et qui n'a rien. Qui est l'homme qui est là? Quelle est sa maturité? Quelle est sa profondeur? Quel est son attachement à Dieu? Car un jour, Dieu exaucera tes prières. Mais que ta bénédiction ne devienne pas une malédiction. Cet enfant, lorsqu'il a pris les biens du Père, il s'est retrouvé en train de désirer la nourriture des cochons. Est-ce que c'était une bénédiction? C'était une malédiction. Lorsque la bénédiction ne trouve pas le caractère, ne trouve pas la maturité, cette bénédiction devient une malédiction. Es-tu prêt? Es-tu prêt à recevoir ces grandes choses que tu désires? Es-tu prêt à recevoir cette onction que tu cherches? Ne va-t-elle pas te pousser à la rébellion? Nous connaissons même des fils spirituels. Lorsque Dieu le roi et commence à prêcher puissamment, il crée une rébellion. Quand il ne connaissait pas les ABC de la parole, il était fidèle, il était loyal. Et quand il reçoit l'onction et son père spirituel prie pour lui, et il se rebelle face à son père spirituel qui lui a imposé les mains. Ingratitude. Depuis que Dieu t'a béni, tu ne pries plus comme avant. Depuis que Dieu t'a exaucé, tu n'es plus aussi consacré qu'avant. Depuis que Dieu a commencé à t'élever, tu as perdu le cœur humble que tu avais. Il a reçu les biens du Père, mais il a perdu la communion du Père. Il a reçu les biens du Père, mais il a perdu la présence du Père. Il a reçu la guérison, mais il a perdu le guérisseur. Il a reçu la bénédiction, mais il a perdu le bénisseur. Mais écoutez Moïse qui a refusé la bénédiction sans le bénisseur, qui a refusé Canaan, le lait et le miel, sans le Dieu qui donne le lait et le miel. Soyez plus attachés au Père qu'au bien du Père. Il s'en va. Il se livre à la débauche.
Et il perd tout, car il n'avait pas la sagesse, il n'avait pas la présence du Père qui garde ce qu'il te donne. Tout ce qui est donné par Dieu ne peut être gardé que par lui. Tout ce qui est engendré par la présence de Dieu ne peut être gardé que par la présence de Dieu. Tout ce qui est obtenu avec Dieu ne peut être conservé qu'avec lui. Jamais tu ne prendras ce qui est à Dieu pour le garder en dehors de Dieu. Ça pourrira, ça mourra. Les bénédictions de Dieu ne se conservent qu'en Dieu. Il a pris cela à ce dépens. Il a tout perdu. Il est devenu moins qu'un mercenaire. Il a été déchu. Il a commencé à désirer la nourriture des cochons. Pas des chèvres, des cochons. Une déchéance totale. Loin de Dieu, nous sommes déchus. Loin de Dieu, nous perdons notre valeur. Loin de Dieu, nous devenons des cochons et moins que des cochons. Quel que soit ce qui peut t'arriver dans la vie, mon frère, ne va jamais loin de Dieu. Quelles que soient les propositions du diable, ne va jamais loin de Dieu. Et tout homme qui est ici, qui est loin de Dieu, alors que tu penses que tu es un homme, spirituellement tu es devenu un animal. Il a commencé à désirer la nourriture des animaux. Et c'est que j'aime. C'est que j'aime dans cet enfant. C'est que dans la profondeur de sa déchéance, dans la profondeur de sa pauvreté, dans la profondeur de sa rébellion, il avait gardé une conscience. Il avait gardé une conscience. Il est entré en lui-même, la conscience. Il a fait un bilan, la conscience. Il a fait une comparaison entre sa vie et la vie des mercenaires de son père. Et il s'est rendu compte qu'il était dans des mauvais draps. Prenez-vous le temps de faire le bilan de vos vies. Prenez-vous le temps d'entrer en vous-même pour constater à quel niveau vous en êtes avec Dieu. Dire, dans ma jeunesse, j'ai aimé Dieu. Maintenant, je travaille, j'ai une femme et des enfants, mais je ne l'aime plus comme avant. Est-ce que ça t'arrive? Je jeûnais, je priais, j'étais tout le temps là à l'église. Mais depuis que Dieu m'a donné cela, je viens une fois par mois. Est-ce que ça t'arrive de faire ton bilan spirituel? Est-ce que ça t'arrive d'entrer en toi-même? Les hommes modernes n'entrent plus en eux-mêmes. C'est devenu rare. À cause de l'Internet, WhatsApp, Facebook, YouTube, tout le temps, nous sommes sur nos téléphones. Tout le temps, nous sommes inondés d'informations. Et nous connaissons tout sur tout le monde, rien sur nous-mêmes. Prends le temps avec toi-même. Prends le temps avec toi-même et fais le bilan de ta marche avec Dieu afin que tu te rendes compte que tu es devenu moins qu'un mercenaire, moins qu'un cochon. C'est là que le déclic commence. C'est là que le déclic commence. C'est là que l'éveil commence. Lorsqu'un homme commence à permettre à Dieu de lui parler dans son cœur. Quel travail le Saint-Esprit est en train de faire en toi ces derniers temps? Un travail de remise à niveau. Un travail de comparaison te montrant, regarde, tu as des années avec moi. Et regarde ce bébé spirituel qui m'aime plus que toi. Est-ce que Dieu te montre de telles choses? Rentrant en lui-même, il s'est rendu compte qu'il était dans des mauvais draps. Je prie que tes yeux s'ouvrent, mon frère. Parce que nous pouvons être là en train de chanter, de danser, mais toi tu es perdu. Nous pouvons être là en train de crier et crier et crier, mais toi tu es rétrograde. Nous pouvons être là en train de célébrer et tout est beau ici, mais ta vie est sale. Nous pouvons être là en train d'être comblés de grâce, alors que toi tu es en train de perdre la grâce. Et il a dit, je vais rentrer chez papa. Je lui dirai, j'ai péché contre Dieu et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton enfant. Traite-moi comme l'un de tes serviteurs. Sa prière était faite. On croirait que c'est une bonne prière. C'était une mauvaise prière. Une prière légaliste. Une prière de la loi. Comme j'ai fait le mal, je mérite d'être déchu. Et il voulait demander ça à qui? À son père, de le déchoir.
Je rentrerai pour manger. Je rentrerai pour ne plus quémander la nourriture. Mais je ne serai plus fils. Je me contenterai de ses bénédictions, de sa nourriture. Mais j'accepterai de perdre ma filiation. Frères et sœurs, des fois quand nous prions, nous pensons bien prier. Mais nos prières sont très très mauvaises. Seigneur, j'ai péché contre toi. Si tu ne vas pas me rendre mon intimité avec toi, d'accord. Mais Seigneur Dieu de gloire, que je puisse manger, que je puisse avoir une maison, une prière légaliste. Il voulait se contenter de la nourriture. Il voulait se contenter des biens de son père à nouveau. Il ne plus être fils. Alors que le père avait un grand projet pour lui. Et c'est là que cette histoire me touche. Mes frères et sœurs, il décide de rentrer à la maison. Et il commence à marcher. Rentrant à la maison de papa. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que depuis qu'il était parti, son père n'avait plus de paix. Son père n'avait plus de joie. Chaque fois, son père scrutait l'horizon afin de voir si son fils allait revenir. Et aujourd'hui, Dieu scrute l'horizon pour voir si tu vas revenir. Aujourd'hui, Dieu scrute l'horizon pour voir si tu es venu là. Est-ce qu'il est venu à la SPAC aujourd'hui? Ta femme t'a invité, ton mari t'a invité, tes frères t'ont invité. Mais ce ne sont pas eux, c'est le plan de Dieu qui t'a attiré ici. Parce que Dieu attend ton retour. Papa attend ton retour. Aujourd'hui, il rentre à la maison. Aujourd'hui, il rentre à la maison. Tu es venu seulement écouter des orateurs que tu suis sur Internet. Il y a plus que cela que Dieu veut. Il veut que tu rentres à la maison. Son père scrutait l'horizon. Et quand il a vu de loin, il n'était plus gros comme avant. Il n'était plus en bonne santé comme avant. Mais il aimait son fils et il connaissait. Il pouvait reconnaître sa démarche de loin. Et la Bible nous dit alors que le fils marchait, le père a couru. Pendant que nos œuvres marchent, la grâce court. Pendant que nos œuvres marchent, la grâce court. Pendant que nos œuvres marchent, la miséricorde court. Je voudrais te dire que le Dieu que tu cherches te cherche plus que tu le cherches. Le Dieu que tu cherches te cherche plus que tu le cherches. Le Dieu que tu cherches te cherche plus que tu le cherche. Donne-moi un amen. Haya Rasia Machanda. Qui était le plus heureux? Ce n'est pas le fils, c'était le père. Qui attendait ces instants plus que tout? Ce n'était pas le fils qui avait faim, c'était le père. Dieu t'aime plus que toi-même. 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 L'amour que tu as pour Dieu ne peut être comparé à l'amour que tu as pour lui. Le plan que tu as pour Dieu ne peut être comparé au plan que Dieu a pour toi. Le fils marchait. Le père a couru. Qui s'est jeté au cou de l'autre? Ce n'est pas le fils, c'est le père qui s'est jeté au cou du fils. Adam et Ève avaient péché. Qui a cherché l'autre? Dieu. Nous servons un Dieu humble. Acclamons l'humilité de Dieu. Ah, vraiment. Moi, si j'étais Dieu, j'allais dire, ils ont péché, ils ne m'ont même pas cherché. Betty Bino Kara en français. Je vous bête les Kara. Il cherche ceux qui ne le cherchent pas. Il court vers ceux qui marchent. Il court vers ceux qui marchent. J'aimerais te dire que tu es venu devant un Dieu humble. Un Dieu humble qui n'a pas honte de se jeter à ton cou, même si c'est toi qui es parti. Arrête de dire qu'il t'a rejeté. Arrête de dire qu'il ne te recevra pas. Arrête de dire que tu es tellement sale qu'il ne peut t'accepter. Le père était propre. Il sentait bon. Ce garçon sentait le cochon, sentait la boue. Mais malgré cela, il s'est jeté à son cou. Nous ne servons pas un Dieu snob. Nous servons un Dieu qui peut serrer dans ses bras même ceux qui sentent le cochon.
Tu sens quoi l'impudicité? Tu sens quoi la magie? Tu sens la sorcellerie? Tu sens quoi? Malgré que tu as la boue, il viendra et il te serrera dans ses bras parce qu'il connaît ta valeur. Il connaît ta valeur. Il connaît ta valeur. J'aimerais te dire que papa connaît ta valeur. Pourquoi Dieu nous fait grâce? Dieu nous fait grâce parce qu'il nous a créés. Dieu nous fait grâce parce qu'il sait de quoi nous sommes faits. Dieu nous fait grâce parce qu'il connaît notre valeur. Dieu nous fait grâce parce que c'est un Dieu d'amour. Jamais tu ne peux parler de la grâce de Dieu sans parler de son amour. La grâce de Dieu provient d'un cœur rempli d'amour. Sans amour, il n'y a pas de grâce. La Bible dit, il eut compassion de lui. Sans amour, il n'y a pas de grâce. Dieu t'aime, Dieu t'aime, Dieu t'aime. Quelles que soient tes circonstances, n'oublie jamais ceci. Dieu t'aime, Dieu t'aime, Dieu t'aime. Et il a un plan merveilleux pour toi. Il le serre dans ses bras. Il se jette à son cou et le ramène à la maison. Et la grâce commence à travailler. Il dit, donnez-lui le plus beau vêtement. Donc, il fallait qu'on le lave. On l'a lavé et ensuite on lui a donné le plus beau des vêtements. La grâce nous lave. Tu es lavé par le sang de Jésus lorsque tu reviens au Père. Tu es purifié. Tes péchés anciens sont oubliés et sont enlevés. Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Je te déclare lavé. Je te déclare lavé. Je te déclare lavé. Je te déclare lavé. Même si tu sentais le cochon, la grâce de Dieu te lave. La grâce de Dieu te purifie. Et nous ne sommes pas purifiés par le savon. Nous sommes purifiés par le sang de l'agneau, par le sang du Fils de Dieu. Le sang qui parle plus que le sang d'Abel. Tu es pur. En plus de les laver, il lui donne le plus beau vêtement. Un vêtement qu'il ne mérite pas. Il lui donne un vêtement plus beau. Un vêtement qui était gardé dans une garde-robe. C'est ce qu'on appelle l'imputation de la justice. Tu n'as rien fait, mais Dieu te déclare saint. Tu n'as rien fait, mais Dieu te déclare pur. Frères et sœurs, lorsque tu viens à Jésus-Christ, la grâce te donne un vêtement, le vêtement de la justice de Dieu. Et lorsque Dieu te voit, la justice de Christ, et lorsque Dieu te voit, il ne te voit pas, mais il voit son Fils au travers de toi. C'est pourquoi j'aimerais te dire, une fois que tu donnes ta vie à Jésus-Christ, tu es déclaré juste, tu es déclaré saint, tu es déclaré juste, tu es déclaré saint. Reçois ce vêtement par la foi. Reçois ce vêtement par la foi. Reçois ce vêtement par la foi. Nous aurons tous des belles robes au ciel. Des robes sans tache. Des robes sans tache. Lavées par le sang de l'agneau. Il quitte la boue. Il se retrouve avec une belle robe. Mais nous sommes en train de parler de combler de grâce. On ne lui donne pas seulement la robe. On ajoute l'anneau. L'anneau qui symbolise l'autorité. Jésus dit, je vous donne le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur toute la puissance de l'ennemi. Nous qui étions des impudiques, maintenant nous chassons les démons. Nous qui étions des menteurs, maintenant nous avons l'autorité sur les scorpions, sur les serpents, sur toute la puissance de l'ennemi. Dieu te donne l'autorité. La grâce te donne l'autorité. Donne-moi la main, je vais t'expliquer. Qu'est-ce qu'il a fait pour avoir l'autorité? Rien, il est rentré à la maison, point barre. Tu rentres au Père, tu reçois l'autorité. Sur qui? Sur des anges déchus. Mon frère, ce n'est pas seulement le pasteur qui peut chasser les démons. Tu peux chasser les démons. Si tu crois en Jésus, tu peux chasser les démons. Si tu crois en Jésus, tu as la bague. Dis, j'ai la bague. La bague parle de l'alliance. Frère, un fils qui brise l'alliance, pour lui révéler que tu lui pardonnes, tu dois restaurer l'alliance. Et lui dit,
Tu es venu pour être un serviteur, mais moi je te reçois comme un fils. Frère, sœur, Dieu ne te recevra jamais comme son serviteur. Il te recevra toujours comme son fils. Car les fils peuvent devenir l'épouse. Et Dieu n'épouse pas les serviteurs parce que tu ne te maries pas ton serviteur, mais tu te maries à l'épouse. Et ce sont les fils qui deviennent l'épouse. Frère, sœur, quel que soit ce que tu as fait, tu es déclaré fils de Dieu. Déclaré fils de Dieu. Déclaré fils de Dieu. Déclaré fils de Dieu. Tu as l'alliance. Dis, j'ai l'alliance. Donne-moi une main, donne-moi une main. Dis, comblé de grâce. On le lave, on l'habille, on lui donne l'anneau. On le lave, on l'habille, on lui donne l'anneau. On ajoute quoi encore? Les chaussures. Les ailes de l'évangile. On lui donne le droit de servir. Mais pas de servir comme serviteur, mais comme fils. Nous ne servons pas seulement avec les sandales, mais aussi avec l'anneau. Nous ne servons pas seulement avec les sandales, mais aussi avec le vêtement. C'est pourquoi, frère, tu es plus qu'un ange. Tu es plus qu'un ange. Tu n'es pas seulement serviteur de Dieu. Tu es aussi fils. Tu es aussi épouse. Nous sommes plus que les anges. Donne-moi un amen. Alléluia. Alléluia. Il voulait être un mercenaire. Il a dit non, toi tu seras un serviteur, mes fils. Un fils serviteur, pas un mercenaire. Ce n'est pas de ton niveau. Comblé de grâce. Dis comblé de grâce. On le lave, on l'habille, on lui donne l'anneau, on lui donne les chaussures. On ajoute. On ne prend pas un veau, on prend le veau gras. Dieu ne tue pas le veau pour toi. Il tue le veau gras. C'est pourquoi Moïse n'est pas mort pour toi, c'est un veau. Élisée n'est pas mort pour toi, c'est un veau. Paul n'est pas mort pour toi, c'est un veau. Le veau gras, c'est Jésus-Christ de Nazareth, le Fils de Dieu. C'est le veau gras du Père. Tu n'as voulu ni sacrifice, ni holocauste, mais je suis venu faire ta volonté. Il a donné un corps à son fils Jésus, afin qu'il soit le veau gras. Et j'aimerais te dire, en Christ, tu es justifié, tu es pardonné, tu es restauré, tu es racheté, tu es libéré, tu es béni, tu es comblé de grâce, comblé de grâce, comblé de grâce. On le lave, on l'habille, on lui donne l'anneau, on lui donne quoi? Les chaussures, on tue le veau gras. Encore la musique. Mon fils est revenu. Mon fils est revenu. Yeah! La Bible dit il y a une fête au ciel lorsqu'un seul pécheur se répand. Lorsque tu vas donner ta vie à Jésus ce soir, il y aura une fête. Gabriel va chanter, Michael va danser, les séraphins vont chanter, la chorale angélique va célébrer. Comblé de hey, tout ça en combien de jours? Un jour. Je t'annonce des transformations d'un jour. Hey. Je t'annonce des restaurations d'un jour. Je t'annonce des changements d'un jour, des délivrances d'un jour, où Dieu te donne deux bénédictions. Toi, le temps que tu dises merci, on ajoute. Le temps que tu dises merci, on ajoute. Le temps que tu dises merci, on ajoute. Comblé de grâce. Oh, yarasa yamashane. J'aurais aimé que ça s'arrête là. Mais la Bible dit mais il y avait aussi le fils aîné. Asseyez-vous, parlons de lui. Hey! Mes frères et sœurs, avant, quand je lisais ce texte, je pensais que le plus grand problème de ce texte était le fils cadet. Mais en grandissant dans le Seigneur,
C'est le fils aîné qui est mon problème. C'est pourquoi voici comment moi j'intitule ce passage. Je ne l'intitule pas le passage du fils prodigue. Je l'intitule le passage des deux fils prodigues. L'un était perdu en dehors de la maison du père. L'autre était perdu dans la maison du père. Parce qu'il y a des enfants qui se perdent dans la maison quand elle est trop grande. Je répète. Le premier fils qui est sorti était perdu en dehors de la maison du père. Mais le deuxième fils était perdu dans la maison du père. Pourquoi? Il ne connaissait pas son père, mais il était dans la maison du père. Il était proche mais perdu, perdu mais proche, proche mais perdu. Dans la maison de Dieu mais perdu. À l'église mais perdu. À la chorale mais perdu. Prêchant mais perdu. Chantant mais perdu. Intercesseur mais perdu. Diacre mais perdu. Ancien mais perdu. Comment? Regardez. Pendant qu'il y a la fête à la maison, il est où au champ? Lui, il aimait le champ plus que le père. Le fils cadet aimait les biens plus que le père, mais le fils aîné aimait le champ plus que le père. Les deux étaient perdus, chacun sa manière. Dis à ton voisin, chacun son péché. Pendant que son père, chaque matin, se réveille pour scruter l'horizon, lui, il travaille pour papa. Pendant que le père dit, le fils prodigue rentrera quand? Lui, il tend les moutons. Comme toi. Pendant que les âmes sont perdues, toi tu fais quoi? Tu fais des répétitions à la chorale. Do. Allons à l'évangélisation. Do. Mais il faut faire le porte-à-porte. Mais il faut aller de porte à porte. Perdu, mais dans la maison du Père. Tu n'as pas les mêmes émotions du Père. Tu n'as pas le cœur du Père. Tu n'as pas la vision du Père. Tu n'as pas les rêves du Père. Tu n'as pas les soucis du Père. Mais tu es dans la maison du Père. Perdu, mais dans l'église. Perdu, mais dans les choses de Dieu. Perdu, mais dans l'œuvre de Dieu. Aucune passion, aucune compassion des âmes. Regardez encore. Qui lui dit ce qui s'est passé dans la maison du Père? Ce n'est pas le Père, c'est un serviteur. Vous savez pourquoi? C'était un fils serviteur. Il n'avait aucune communion avec le Père. C'était un esclave de son Père, un serviteur de son Père, un domestique de son Père. Lui et le Père, ils ne parlent que des moutons. Toi et Dieu, vous parlez que de quoi? Toi, tu parles que de ton mariage, non? Comme là, pendant qu'on nous adore, toi tu demandais toujours un mari. Seigneur, ce frère-là, qui vient de Kin, il ne peut pas. Nous on adore, toi tu cherches les mariages. Nous on adore, toi tu cherches toujours le travail. Toi c'est toujours les choses secondaires. Qui lui dit ce qui se passe dans la maison du Père? C'est un serviteur. Ton frère est revenu et ton père a tué le veau gras pour lui. Et il se fâche. Et il va voir le père. Écoutez le langage du fils aîné. Il dit ton fils, il n'a jamais dit mon frère. Pendant que le père dit ton frère, lui dit ton fils. Pourquoi? Il n'a jamais aimé son propre frère. Il est dans la maison du père d'amour, mais il est sans amour. Il est dans la maison du père de grâce, mais il ne connaît même pas la grâce. Parce que lorsqu'il vient revendiquer le veau gras, il parle de ses mérites au lieu de parler de la filiation. Hey, donne-moi la main. Depuis tous ces temps, pourquoi il n'a jamais demandé le veau gras? Il demande le veau gras seulement parce qu'on l'a donné au petit. Pourquoi? Un esprit de rivalité, de compétition et de jalousie. Quand une soeur passe devant, on dit elle va se marier demain. C'est quand toi tu demandes ton mariage. Et moi, je suis vierge. Mais elle était prostituée. C'est ce qu'il a fait. Tu es là toujours pour juger les bénédictions des autres en fonction de ta fausse sainteté. Il ne mérite pas ça. Moi, je mérite. Pourquoi? Je suis vierge. Depuis quand on vous a dit que vous avez reçu la virginité comme Seigneur et Sauveur? Ma soeur, si tu penses que tu vas te marier parce que tu es vierge, tu te trompes. C'est la grâce. C'est la grâce. C'est la grâce. Rahab, Ruth ont reçu le mariage par la grâce. Comment
comme je n'ai rien fait, Dieu va me donner un mari. Oh, comme Jésus a tout fait, tu auras un mari. Nous recevons tout au travers de Jésus, tout au travers du sang, tout au travers de la croix, rien par nous-mêmes. J'ai travaillé pour toi. Tu ne m'as jamais donné le veau gras, tu n'as jamais fait de fête pour que moi et mes amis. Il n'a même pas le souci de son frère, lui et ses amis. Comment tu peux être méchant comme ça, mais tu pries? Hein? Tu pries, mais tu es méchant, tu as mauvais cœur. Même ta femme te le dit tous les jours, non? Ah, tu as mauvais cœur comme ça. Mais Rousakama Shagaba, Yakababa, même mauvais cœur de sorcier, mais tu pries. Il aurait voulu que son frère meure, qu'il ne revienne jamais, pour que tout lui revienne. Et il réclame le veau gras comme un serviteur. Écoutez ce que le Père lui dit. Mais tout a toujours été pour toi. Même le veau gras que tu demandes là. Il a toujours été pour toi. C'est-à-dire quoi? Tu n'as jamais compris qui tu étais. Tu as été légaliste dans la grâce. Et c'est ça le problème des chrétiens aujourd'hui. Vous êtes dans la grâce, mais vous êtes toujours dans la loi. Vous venez auprès de Dieu par la loi alors que nous sommes dans la grâce. Ainsi, vous présentez vos mérites pour que Dieu vous exauce. Seigneur, comme j'ai jeûné presque à mourir, exauce-moi. Ce n'est pas l'estomac vide qui t'a sauvé, c'est le tombeau vide. Ce n'est pas l'estomac vide, c'est le tombeau vide. Dieu n'agit pas dans ta vie parce que tu as jeûné. Il n'agit pas dans ta vie parce que tu as prié 10 heures du temps. Il agit par grâce. Il agit par grâce. Il agit par grâce. Il agit par grâce. Arrête de présenter tes mérites devant Dieu. Comme j'ai fait donc, c'était déjà pour toi. Entre seulement dans la grâce. Tu n'as pas besoin de faire, tu as besoin de croire. Dans la grâce, on croit et puis on fait. Et on fait dans la foi, pas dans la loi. Le père était étonné du cœur sorcellérique du fils aîné. Il dit, je ne savais pas que j'avais un sorcier à la maison. Oui, ta sorcellerie se révélera quand Dieu me bénira. C'est quand tu vas faire une vidéo contre moi que je suis un magicien. Il y a certains, leur cœur ne se révèle que quand Dieu bénit les autres. Et on découvre qu'ils ont été des légalistes depuis toujours. Pasteur, ce frère à peine vient venir à l'église, ça fait 3 ans. Maintenant, il prêche à l'église. Et nous qui sommes là, depuis que Vaste d'honneur a commencé dans la chambre, là, nous, on ne voit rien. Vous ne verrez jamais rien, parce que les légalistes ne voient jamais rien. Dieu ne bénit pas les années, Dieu bénit la filiation. Dieu ne bénit pas les années. Comme j'ai fait des années. Frère, ce n'est pas la fonction publique. Ce n'est pas la fonction publique. Hein? C'est la maison de papa. C'est l'intimité, la relation. Ce n'est pas la fonction publique. C'est pourquoi la Bible dit que les derniers seront les premiers. Et les premiers seront les derniers. Parce que ce n'est pas la fonction publique. Oh, il fallait gravir les échelons progressivement. Frère, la Bible dit racheter le temps. Certains, moi je me prépare toujours à des bénédictions choquantes. C'est-à-dire un jeune garçon commence une église, en une année, il a 40 000 membres. Et je me prépare à dire gloire à Dieu. Pour que je ne devienne pas sorcier. Je me prépare que Dieu bénisse quelqu'un qui est venu après moi et qui fait de plus grandes choses que moi. Et je dis, Dieu fait ce qu'il veut avec ce qui est à lui. Il fait ce qu'il veut. Il fait ce qu'il veut. C'est son veau gras. C'est son veau gras. C'est son veau gras. Ce n'est pas le tien, c'est son veau gras. Maintenant, je pose une question. Là, l'histoire s'arrête quand le père corrige le fils aîné. Après cette histoire, qui est devenu le fils aîné dans cette maison? Qui? C'était le fils cadet. Le fils cadet, malgré sa mauvaise expérience, est devenu le fils aîné dans la dimension de l'intimité parce que son expérience l'a transformé. Mais le fils aîné, même étant dans la maison, était plus endurci que ceux qui sortent dehors. C'est pourquoi des fois c'est facile de rattraper ceux qui sont dehors que ceux qui sont pourris dedans.
poisson qui est pourri dans l'aquarium détruit l'aquarium. Mais acheter un poisson qui est dehors, c'est plus facile. Mais celui qui reste dedans et qui pourrit, il tue les autres. C'est pourquoi les religieux ont tué Jésus, les pharisiens, les sacrificateurs, parce qu'ils étaient proches de Dieu mais perdus. Et ainsi ils utilisaient la Bible contre Dieu, comme lui aussi a utilisé l'éducation du Père contre le Père. Tu nous avais dit de ne pas être des débauchés. Comment tu lui fais ça? Tu sors les il est écrit comme Satan. Il est écrit, il est écrit. Mais il est aussi écrit que Dieu fait grâce à qui il veut. Ah. Mes frères et sœurs, combien de fois des gens sont revenus vers Dieu à l'église et c'est nous qui les avons chassés. Nous nous sommes comportés comme le fils prodigue, comme le fils aîné. Dernièrement, un jeune vient me voir, dit, pasteur, j'étais à la compassion. Et puis je suis parti ailleurs. Là-bas, on m'a séduit, on m'a menti. J'ai découvert la vérité. Papa, je rentre. J'ai dit, gloire à Dieu. Frère, viens, chante. Les gens m'appellent, papa. Mais il avait fait ça. Il nous avait fait ça. J'ai dit, oui, il avait fait ça. Mais aussi, il est rentré. Pourquoi vous ne parlez pas de rentrer? Il est rentré. On l'avait séduit. Il est rentré. Mais il est rentré, non? Vous ne voulez pas qu'on le tue. Mais il est rentré. Il est rentré. Ah, il est rentré. Il est rentré. Il est rentré. Il est rentré. Le fils aîné voulait quoi? Que le petit reste devant la grille. Tu feras 1 mois là-bas. C'est ta punition. Tu dois confesser 1000 fois. J'étais prostituée. Agenouille-toi d'abord. Agenouille-toi. Les voix de Dieu ne sont pas nos voix. L'amour de Dieu qu'il a pour ton voisin dépasse ce que tu peux imaginer. C'est pourquoi des fois tu penses que Dieu va abandonner cet homme. Il ne l'abandonne pas. Il connaît son histoire avec lui. Hey, l'histoire de Dieu avec les humains n'entre pas. Regardez seulement constate. Comment vous pouvez expliquer un homme comme Jonas qui n'a pas tué? Un homme qui ne fait que bouder. Il fait que bouder. Bouder, Dieu le sort même du poisson. Dieu lui donne un ricin. Dieu le brûle. Il se fâche. Il commence à lui expliquer pourquoi tu es fâché. Hein, Jonas. Mais toi, tu allais brûler Jonas. Heureusement que tu n'es pas Dieu. La grâce, comme le dit un bishop aux États-Unis, la grâce est injuste. Quand tu comprends la grâce, ce n'est plus la grâce. La grâce est bizarre. Quand nous parlons de la grâce comme nous parlons là, attendons-nous à des surprises dans la vie des autres. Qui aurait cru que le persécuteur de l'église allait être le plus grand apôtre du Nouveau Testament? Mais Dieu devait choisir quelqu'un d'autre, n'est-ce pas? Dieu devait choisir quelqu'un d'autre. Mais il a pris Paul. Comment tu vas expliquer ça? Comment tu vas expliquer l'appel de Paul? Dieu ne sait-il pas qu'il a tué Étienne? Dieu le sait. Mais c'est lui qui va prêcher la grâce. Préparons-nous à relever. Préparons-nous à accepter la restauration des autres. Préparons-nous à laisser Dieu pardonner et restaurer les gens ici. Où quelqu'un était là sur cette chair. Il nous déçoit, il nous blesse. Il rentre dans le monde. Dieu le restaure, Dieu lui pardonne. Il prêche encore. Oui, Église. Le monde a besoin de voir ça. Le monde a besoin de voir des hommes restaurés. Le monde a besoin de voir l'église accompagner les restaurations des gens. Le monde a besoin de le voir. Et c'est d'ailleurs quand le monde croira que nous sommes Jésus. Je termine en te disant, tu es où? Nulle part. Le fils prodigue qui était parti et celui qui est resté. Mais sachez que souvent dans l'église, nous sommes le fils aîné. Et nous ne savons pas, mais la plupart du temps, nous commençons à avoir des cœurs légalistes, des cœurs de méritocratie, des cœurs de rivalité, de compétition, des cœurs de jalousie, des cœurs de serviteurs, et il n'y a plus d'intimité, de relation avec Dieu. Tu es là la semaine, tu n'es pas concentré.
Toi, tu es seulement en train de servir. ko baradenya Tu es yenga jetani matigi check alors que Dieu cherche ibe tes spakla maris. nga yakli ko Tu es trop à la spakla cuisine de Jésus. ebe ka Il bara est temps de doronke venir à ses e pieds mat et d'avoir une intimité katugu avec matigi be lui. ka mari Tu es trop dans l'œuvre ko de ebe Dieu, yesu mais tu as katubli la peu de ko temps jugu pour katana adorer. sing Tu es toro trop dans jenyo l'œuvre nya de ka Dieu. du Tu as peu de temps pour méditer la ibe Bible. matigi Tu ka es trop bara la dans ko l'œuvre de Dieu. Tu n'as plus nga le temps wati d'écouter bere la ti bolo ka parole. Tu batolike es trop dans l'œuvre de ko Dieu. Que tu wati n'as plus ti le bolo ka temps bibu de laisser Dieu te donner un ibe cœur matigi rempli ka bara la d'amour. ko Tu es ali trop tika dans matigi les ka kuma lame ibe réalisations matigi ka et tu n'es bara la plus dans la ali wati transformation. ti bolo ka to ibi kunga la Que fane Dieu vous comble ibe de ko ses grâces. keleuna nga iti falenina Tenons-nous debout, s'il vous plaît. matika aulafa anne maula Mon âme anga wuli kan jomba udeli anga fo kamba kanu c'est toi que mon cœur awone ninkumbi kanu aba fiye ka bi kanu matiki mon Emmanuel, je t'aime. Ce message t'a touché, tu as besoin de la grâce de Dieu. Approche-toi, ensemble nous allons prier. Emmanuel bi kanu Tu ko peux imma go be venir, matiki tu kan peux mala t'approcher. gerenye J'aimerais fe prier nyoko avec tambe quelqu'un. delike Approche-toi. Dieu t'a parlé d'une ibe manière et d'une sekana autre. ibe seka gerenye fe Réponds be à la ka parole. delike Entre don dans min la do grâce de fe Dieu. gere Entre dans la matiki grâce de kuma na Dieu. ife chuko dola Entre dans la grâce de Dieu. C'est aka ta wele soirée. jabi ka do C'est matiki ta kan soirée. nema Dieu ne foro peut pas parler ainsi ika pour do rien. C'est matiki sûr kan qu'il y a nema un homme qui a do une femme matiki kan nema la qui avait besoin de ce Bika message. matiki seka kuma kan Même si tu es parti, amana il ke t'aime chuko toujours. che do be am so do Et be même am si tu es mintu mago resté, bala tu es kan mal chino resté, il t'aime toujours. ali tara abe Quel que ikanu soit ali ce que tu as fait dans la maison ali tora imatu et en chuko ya dehors de la nyuma na maison, be il ikanu t'aime ali sa toujours. Et même vous qui nous suivez Imana- sur Internet, prends une décision. so Rentre à kono la wal maison. makene ma abe Rentre à la ikanu maison. Entre dans ala l'amour. umu be boloro Entre sira dans la ufe grâce. Entre dans la la grâce. keli doke Il veut te changer, il veut te transformer. Il veut Donc, te donner un cœur do nouveau. nema Un abe cœur yene nouveau. abe fe ki fale Viens mon frère, viens ma abe fe soeur. da kuntwa de C'est ta soirée. C'est le jour de ta restauration. C'est le jour de ton salut. C'est le jour de ta transformation. kere bal maken bal mam so ibe ibe kisili sa Je ika fale din donye bi awu se bi Je t'aime. angani kanu ndunguli da nyogo fe kuni nimba ko me matiki kanu ka to mo be ka gere nyane ka fe uye nema sola Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. C'est toi. Mon Emmanuel. Mon Emmanuel. Je t'aime. Je t'aime. C'est toi. Mon Emmanuel. Tu vas t'humilier en t'agenouillant et tu vas lui parler. Il n'est pas loin de toi. ko ibe inyongri ki majigi matiki nya koro Prions au nom de Jésus. ibe kuma Oh Seigneur, merci. ayoro manja ilabe kuma Merci ape pour l'action anga de ton delike esprit. yesu kola Je matigi te abarka prie ka et je kuma te kola demande de abarka bouleverser ka la vie kuma d'un ka homme et wali d'une kula femme ce soir. Par le be Saint-Esprit, delike mbani ni fe par ta parole. ika Je chedo te ni prie, mtu do Seigneur, kanyene de maya vouloir fale de shina ramener à la ni maison sinu fe ton fils prodigue. ika kuma fe Et je te prie, Seigneur, bideli de matigi transformer noro ceux qui masa sont à ika la ukula maison mais qui segin sont so perdus dans la maison du Père. bideli Je demande un changement profond munun et be so radical munun par tununen le do so kono Saint-Esprit. ika ulu Je fene te la kroya supplie, Dieu d'amour. ika fale Je ninke te uye ka supplie, dunya Dieu de grâce. ni Je sinu te fe supplie, Seigneur, bideli kanu ya que ce masa message bideli prenne nema dans tigi les cœurs, dans les âmes, et bideli dans les matigi esprits, et que plus jamais konin kalanse ka ton nyenamaya peuple soit le même. niuna Prie avec sukuna moi. ani Papa, abada je rentre à la ika maison. jama kana to chuya krole deli kene Lave-moi. afo Donne-moi fa une nouvelle robe. ne bina kosigi Donne-moi l'anneau. nko Donne-moi les chaussures.
Ika gloki bakwa doni la. Ika buluna nega dokolo la. Ika samara do sena. Ika misi den klot farande. Ika nisondia. Ika heredi. Ika idusukun donna. Ika kanuya dusukun. Ika kanuya dusukun. Ne fale. Ika ne yelema. Kadafa. Shuina. Aller loin de toi. Shuina. Je ne veux plus être béni loin de toi. Je ne veux Nete plus feka être nyoro élevé janya loin ela. de toi. Nete fe duba ka kenye ka juma bo ela. Nete feka korotan ka soro nyoro ja ela. Nete feka taninga duba uye ka nyoro janya ela. Nete feka e jogi. Nete feka e jogi. Nete feka dimi ke ila. Mbela idu taye. Se inana so. Meto soni dubaye. Meto ela. Ni dubaye. Nte na nyoro janya ela. Nte na ta tuguni matigi ka bo e kerefe. Abarka fa ka tugu yoke. Yesu tokola. Amina. Anga tegere fo matigi ye. Kombe ikanu na kaji katanu mbida anga tegere fo matigi ye. Anga fame matigi kanu. Je t'aime, je t'aime. C'est toi et mon Emmanuel. Nalinga kayoe. Nalinga kayoe. Ça veut dire je t'aime toujours en lingala. Nalinga kayo Yahweh, Yahweh, Yahweh. Nalinga kayo Nalinga kayo Nalinga kayo Yahweh. Je t'aime, mon âme te dit. Alisanga tanya ka famille ka ko kami matikani. Ko aninka fo matigi ka ya kanu. Ko ne diskumbe ede kanu. Alléluia. Tu vas faire une bonne offrande. Et il y a un secret que Dieu m'a donné en matière d'offrande ces derniers temps, c'est toujours faire l'effort de donner une offrande qu'on n'a jamais donnée. Et l'année passée, en septembre, le Seigneur m'avait dit, tu vois, depuis que tu es chrétien, la plus grande somme que tu m'as déjà donnée dans ta vie, elle est là. Alors je veux que tu me donnes plus que cette somme. Alléluia. Et j'ai fait cela. J'ai donné à Dieu une somme que je ne lui avais jamais donnée de toute mon existence. 4 mois après, le Seigneur m'a béni. Il m'a donné un appartement dans le quartier le plus chic de Kinshasa. Mais je ne lui avais pas donné pour cet appartement. J'avais obéi seulement. Je lui ai donné ce que je ne lui avais jamais donné. 4 mois après, il m'a donné aussi ce que je n'avais pas. Faites cela avec amour. Faites cela avec reconnaissance. Et je te prie de tester cela. Ose donner à Dieu ce que tu ne lui as jamais donné de toute ta vie. Alléluia. De toute ta vie, depuis que tu es sur la terre, depuis que tu es chrétien. Cherche, trouve. Et ose. Ibe nilifanyuma ndo taka nikupendi. Kogu ndodo be matiki mindia nilifanyula ni wati labima. Ose donner à Dieu. Ko wati beka nilifanyula di abada imadelika bidi. Ko salo septembre salo la. Matiki konema. Ko kabi kera chrétien. Ko ide laka warbam dinema ko ple. Ko mbefe ka dofara oka. Angala tanu. Ola ne o nilifanyli. Ne nilifendi matiki ma abada madelika mi dama shibu nyafe kono. Kalo nani uko.
matigi bakenye ayesu dotia Kinshasa kimbela chima ngane tuma dama uso kama nyibute kamina ni dronke ne tunye fendama abadan tuma delika mindama kalon nani oko afene fendia ayo keni kanu yaye ayo keni wale nyimon donye bi delikana ikadili kema tigima abada ima delika mindama folo ish ibela angala kanu ima delika mindama kabi betu bukuloka kabi idona senyala odi ama angala kanu tegi beka teme waltanga nilitonke ibika nilitendla kono kana jina kalan wati la ika dilike matigima abata ina delika mindama nebo welengo iyere ka se belatan walsa ika doka fareka kanyaka matika duba auye kadafa anga kere nanga nilifonye kato kanu nikelo beka matikano kama jamu Biba ko chugo di antena matita ko chugo di antena kanu ke matigi ko chugo di antena eta no matigi Yesu. Alléluia. Est-ce qu'on peut encore acclamer le Seigneur pour lui dire merci pour cette parole. Merci pour cette parole. Merci Jésus pour cette parole. Alléluia. Amen, amen. Amen. Quelle parole. Ama ban an sirilen ka to bololo siraw fɛ ɲani kana waati fura ka taa Ce sont des choses qu'il faut appliquer, il faut appliquer. an ka taa ɲɛ ka taa min kɛ matigi ye. Amen, amen. La régie, mon retour, le son n'est plus. Gloire à Dieu. Alléluia. Quelqu'un donne encore un très bon amen. Cette conférence, on est là pour être plongé dans la parole. Dieu nous transforme. Chaque message nous guérit. Chaque message nous approche de Dieu. Chaque message nous fait entrer davantage et nous fait saisir davantage la grâce de Dieu. Amen. On va encore recevoir une parole. C'est une semaine dédiée. C'est la semaine SPAC. C'est une semaine dédiée. Il ne faut pas te saturer. Il ne faut pas être fatigué. Fais le plein. Fais le plein. Fais le plein. Et sans plus tarder, par la grâce de Dieu, nous allons regarder la vidéo pour nous introduire notre deuxième intervenant de ce soir. Quelqu'un? La grâce de la parole qui transforme abonde dans la vie de l'orateur que nous vous présentons. Se multipliant là où il est planté, son impact dans son environnement est indéniable. Il se distingue par une vie comblée par sa romance avec son Seigneur l'Esprit. Comblé de la grâce d'être passionné par la parole, il est une âme inarrêtable et l'action de la parole au travers de lui opère des bouleversements dans la vie de son auditoire. Et jamais tu m'entendras dire Dieu n'existe plus, Dieu m'a abandonné. Quelle que soit l'épreuve, ne lâche pas. C'est ça qu'on appelle la fidélité. Modèle de persévérance et de réussite. Ce passionné de Christ est comblé au quotidien dans sa vie familiale et ministérielle. Peuple de Dieu, pouvons-nous acclamer le Seigneur pour la vie de cet amoureux et passionné de Christ, le pasteur principal des églises Impact Centre Chrétien, l'apôtre Yvan Castanou. Sous vos acclamations, nous rendons grâce à Dieu. Ah, j'entends pas tes acclamations. Dis merci à Jésus pour ce don fait à l'église. Amen. Waouh, waouh, waouh. Ok, tu as acclamé le pasteur, maintenant acclame Jésus. Ala ka deon bi se ka tekere fo ka anga wajulikela anga wajulikela fo anga bisu na wajulikela aya ye tegere fo pasteur ye sisa ye be tegere fo Yesu Krista ye
Fala ambi barka dayi. Fala ambi barka dayi. Ambi barka dayi. Lord, tonight we thank you. It's all about you. Seigneur, nous sommes là pour toi. Seigneur, nous te réclamons. Nous te désirons. Nous t'implorons. Viens mettre ta main sur cette semaine que tu as commencé comme alpha. Ala bishuina ambi barka dayi. Et te révéler comme Oméga. Abei ede. Nous reconnaissons notre incapacité, Anna kunye notre ede. vulnérabilité, notre Ani incompétence. faala ambi nini. Nos manquements Ambi sont nini nombreux. na. Ambi wila. Ambi kashi no fe. Dans le Na peu de temps iteke qui nous est imparti, iteke da anga ni dugo kunka. Iya dam viens neni relâcher anye. tes grâces. Ikana iyere jira ana ka ke omega e ka alaba. Amba do an desele no. Viens nous consacrer, Amba do nous an desele bakawi. circoncire, nous consumer, nous embraser, Abe nous anye bala attacher, abeye nous enivrer, anga dese abeye. nous Anga façonner, nous fangantanya abeye. affermir, nous Nga établir, pa. nous enraciner. Wati fitini mimbe Nous di rendre auma ni senu. inébranlables. Oh, viens réveiller Na ika l'église nema épouse. jiki anka o wati fitini Viens ka. réveiller le reste. Na ika De makari ceux qui jiki. n'ont pas fléchi les genoux. Na Viens réveiller na le ika reste anta. de Ika ceux qui te ika désirent ika toi, tasuma ka premièrement jiki ka avant tout le anka. reste. Ika an Viens labara réveiller ika le an reste yelema. de ceux qui font Ika de toi fanga la di auma. priorité de leur Ika an cœur, sisi. qui ne désirent pas les Anga choses de bi. Dieu, mais qui désirent le Dieu des choses premièrement. Église Viens emiye. réveiller le reste de Na ceux dont an le la cœur est la tout an la entier kunu an à ye toi. église ye imuso. Na I an la kunu min tumbe an kono mi bi I kanu na o lawuli na o la kunu an kono mi tunu nende do. Na an la kunu an mu kunye eke folo ye an ka dusukuna. Viens glorifier Jésus. Na an la kunu Viens an mu témoigner tunya de sukandika eke Viens folo ye attester de na Jésus. an la kunu. Viens exprimer le Christ, viens former le Christ, façonner le Christ, nous ramener à la vérité, nous embraser de toi. Viens former le Christ, viens nous parler, viens nous instruire, viens nous éduquer, viens nous construire, viens nous façonner. Noro kada Yesu tokoka a sereya ka bɔ a sereya ka bɔ Yesu sereya ka bɔ Yesu ka jira ka Yesu jira ka an lasegin Yesu ka tiɲɛ na ka an tasuma mɛnɛ tuguni na kuma an fɛ na an kalan na an yɛlɛma na I ka an bɔ galon na an ka bɔ fɛn min tun nafa tɛ fɛn min na an ka don fɛn nafaman kan an b'i deli an b'i deli n ka ɲɛnɛmaya la ni senu En ce lieu, esprit, nous t'implorons. Arado Shaleka Paradis. En ce lieu, esprit. Oh, nous t'implorons, esprit. En ma vie, esprit. Vous montez quand je monte. ni senu an b'a fɛ ni yɔrɔ la I sigi I ka masa sigilan kan I ka to masaya la an b'i deli ni senu Dans mes motivations, dans ma volonté, dans mes sentiments. n ka ɲɛnɛmaya la ni senu na I sigi I ka masa sigilan Dans mon foyer, dans ma destinée, dans ma volonté. Oh, Ala ka ni senuma Ala ka ni senuma
Esprit de Dieu, à l'intérieur de moi. Hakilula, nka nifeu ninilifeu na, nfarisoko mbemi ninina, ndusukuna, hakilula, na isigi masasigilaka, nka so, nka guakono, nka furuso kono, aninka nyana mayala. Bideli na sigi nis alaka nistenuma, na isigi ne kono, ne dusukuna. Je t'en prie, viens nous réquisitionner dans ma vie. Alaka nistenuma. S'il te plaît, Neka nyana mayala na sigi. te révéler. Viens nous qualifier, nous assister. Oh, viens mettre ta main sur nous. Banyine ife fa alaka nistenuma. Na ika sigi ka masayala, masasigila kan kanyana mayala. Banyine ife bideli. Viens retrouver un égaré. Esprit de Dieu, Bideli na ika antaka yere jira anka nyana mayala. Na ika ibolo senuma da anka. Amba nyini Krista ka makarife. Mogo mi binana o lawili. Mogo mi kubirile no na lajo. Mogo mi tuntunu na akasegiso. Esprit de Dieu, Ba alaka ni senuma sigi masayala. Sigi masayala. Nkanyana mayala sigi masayala. Seigneur, nous t'implorons. Ce n'est pas une chanson. Esprit de Dieu règne, ce n'est pas un chant. C'est une prière. C'est un protocole de prière. Seigneur, nous t'implorons. Aie compassion de nous. Aide-nous à être les instruments de ta volonté. Il ne peut pas accomplir sa volonté tant que son règne n'est pas établi. Matiki ambideli dongili gban sante ni senu ka da kika sigi masala dongili gban sante delili de do delili kucheli de do delili de do matiki ambideli ka makariana ambi anyini fei ka makariana ni eka masaya masigi an dusukuna itise ka ika barake an dusukuna al nambe delike fa ala nambe delike o delite se ka lamine ni e masigi an dusukuna yani eka na ika barake an ka nyana mayala an kan ka son ema an dusukuna yani ikana ka dibi fankan tien yani ikana ikabara la waleya anka nyana maya la ankan ka son ema ankan ka son ika masaya ka sigi anga nyana maya la an dusukuna ni senu e chogo ya de do ka fo nema kenye ngaseka idon ani ikaseka ne latakama ikasira dirane na nte fe ka barake nyere ye mba fe ede ka tama nenyana ngatama ikoro. Ne me laisse pas être un temps de cohabitation entre la vérité Ato Christa ka yene nena cohabitation entre la tristesse et la joie. Ne me laisse pas mbedeli fa ala entre la souillure et la sainteté. ika masaya dira ika nise nufe nkanyana mayala okoro nkanyene maya ka De mon cœur, de mes désirs, de mes émotions, le Christ okoro nkanyene maya kabe ni nise nu katama chukui mon système de pensée. Ne laisse personne d'autre avoir son kanato nganyene maya kake mine edusuka sini nisenubi kanato nganyene maya nogoleya kasigi anisania kanato nganyene maya kake mine jugu ni nyuma beto mi kono mba fe Krista de kake ne farisogola anika nyene maya la okaye ne ka hamiri ne ka hakili Krista ka ye okono nka wale a Krista ka ye
abe fo ni be kono nkana fo ndala dron kana to kono dron ka fo ko ni mogo kura yo dron te mba fe nka nyene mayala mogo ka ye ntama chokola mogo ka don mba fe ika nyene maya nela mogo ka ye ntama chokola nga barake chokola ntama chokola nka jamana kono Abidjan be jamana fefe mi kono ni be bo mogo ka don mogo ki ye ne ka nyene mayala nka ke sereya ye mogo ka ne ye u ka eye de ton gouvernement, s'il te plaît. Viens remettre l'ordre divin dans nos vies. Ramène nos cœurs à toi, s'il te plaît. Assieds-toi sur les trônes de nos émotions, de nos volontés, de nos désirs, de nos pensées. Sois le seul Allah, oh Dieu jaloux. Ato fin mi ka amine obe fankan ka tien. Fin minorobe ou la munu ba fe ki ka nema sorobi na ato fa ala u ka jabi fe munu kumba ka inyini amena ato u kana uyebi ika stiki anka nyene mayala anka miri anyanka fenyinita e follow de ka chen afa ala emimbe kele ya ika bara la wali anka nyena mayala an hakili jigala kam an be itaye anka nyene mayala fin flaka sigi ankono anko koni anka son ekelen ka sigi ankono ekelen ka masaya afa ala emiye ala yebali nga ifa kanka bo ato ankiye ato emiye yebali mogo ka iye ankono anfe ato an munu ye mine mbogo mine ye mogo ka adon ko ede yangla nka nyene maya la fa ala mbeli fa ala ka nyeseni sigi masayala bishuina fa ala nisenu sigine kono ne dusukuna na sigine kono na ika fanga ani sebe ka sigine kono fa ala ka nisenu We thank you, we bless you. Nous t'accueillons, nous t'honorons, nous te remercions d'entendre la voix de nos supplications, d'étendre ta main, Seigneur, sur le laps de temps que nous avons et de télécharger ta parole. Nous reconnaissons notre incapacité. S'il te plaît, viens au secours de nos manquements et fais la différence parce que ambifo fa ala ambe doa taye dans un kanyene mayala ani ambe soika kumana wati fitini mimbe ambolo sisano amba fe ka kumaka na kasige ankono ani akase ka bara kanyene mayala aka anyelema akana ke chogo kele moko kaye ko fendo yelemana kanyene mayala Yesu Krista tokona. Amina. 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 Alatanu. Au danse spake sans bafla animuganan bia don sabanae biatle sabanae animba feka ala fo kosebe balmake Mohamed Sanogo kama ana muso ka foko ankoni anison jale no e vase d'honneur église be ka munke ni dien kono ni jamana ani dien baf fantan nani fambe tiens la antese chogo di antese ka delike aye kama soro aye dwauba de ankanyene maya anka sifi unkanyene maya la
ani nisɔndiya de don ne n'ale bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka an ka église ɲɛnɛmaya yɛlɛma ani an tun b'a fɛ ka Ala ka baara min kɛ fɔlɔ an tun bɛ ka min ɲini k'a kɛ o de bɛ ka lawaleya sisan ani min bɛ ka kɛ a bɛ ka mun kɛ baara aleluya laman tɛ dɔrɔn Ala tanu tɛ dɔrɔn a bɛ ka baara ba de kɛ mɔgɔ ka ɲɛnɛmaya de bɛ ka yɛlɛma mɔgɔ caman bɛ ka seereya bɔ pasteur Greg bɛ ka seereya bɔ ne yɛrɛ bɛ na seereya bɔ pasteur Sarambiri y'a seereya bɔ Est-ce que tu peux m'aider à bénir Dieu pour son serviteur et bénir Dieu pour son ani o de y'a to tuma bɛɛ n'anw bɛ na yan nɔ aw b'a ye an bɛ boli la kama sɔrɔ baara ka ca baara tɛ ban a bɛ k'aw kɔnɔ ko n'an bɛ boli la an bɛ retard la an tɛ retard la dɛ baara de bɛ yen nɔ ani an bɛ Ala deli a ka baara tɔ ka taa ɲɛ Ala ka a ka baara kɛ pasteur Mohamed Sanogo fɛ ani n b'a fɛ aw k'an dɛmɛ ka duba ni duba ta pasteur ye a n'a ka guwa n'a muso ye an bɛ delili kɛ ka église an ka dugawu kɛ olu ye ani Nazara église aw b'a ye église caman bɛ ka bɔ sisan nɔ u bɛ ka tanu ni faamuya sisan u bɛ ka segin Ala ma ani nisɔndiya de don hali k'a ye Ala bɛ ka baara kɛ cogo min na ani vase d'honneur ye a bolo nɔ ye ani nisɔndiyalen de don kamasɔrɔ ne wolola nin waati in na ani n bɛ k'a ye ne ni n balimakɛ minnu bɛ ka kɛ min bɛ ka lawaleya an ɲɛ bɛ min na nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan duwawu ka da matigi tɔgɔ kan ani an ɲɛ b'a la Côte d'Ivoire yan vase d'honneur dɔrɔn tɛ yen dɛ nka an bɛ foli kɛ fɛn minnu bɛ ka dɛmɛ kɛ ka tɔw ta ɲɛ k'u bolo sama ka taa ɲɛfɛ an bɛ duba ta olu fɛnɛ ye ani an bɛ duba ta matigi fɛnɛ kamasɔrɔ o mɔgɔw bɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ o mɔgɔ minnu bɛ se ka sira dayɛlɛ i kan ka duba ta matigi ye kamasɔrɔ matigi ye mɔgɔ bila ye min bɛ se ka i dɛmɛ ka taa ɲɛ minnu bɛ se ka i dɛmɛ ka daw tugulenw yɛlɛ walisa e ka sira sɔrɔ ka tɛmɛ nɔgɔya la ani n balimakɛ an ka matigi ka kumakan minɛ an ka kɛ kaminɛbagaw ye kamasɔrɔ a ye baara caman kɛ walisa an ka se yan ani n bɛ duba ta an muso ye ɲinan an y'an ka furu san 25nan an y'o fêté a anniversaire fêté ani a bɛ k'a fɔ n muso n b'i fɛ kabini don fɔlɔ fo bi n b'i kanu ani tɛgɛrɛ fɔ matigi ye ani waati min na i bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ matigi ye ne ka furu fɛnɛ duba bɛ ka jigin e kan ani a ye gafe dɔ sɛbɛn furu kan ani pasteur Marcelo y'a ka gafew jira ne fɛnɛ ka gafew bɛ yen ne ye gafe dɔ sɛbɛn furu kan n bɛ se ka kuma kan bi walima don wɛrɛ nka n bɛ duba ta matigi ye nin gafe ye kamasɔrɔ secret 4 de bɛ furu kan ani ni a gafe bɛ kuma furu min bɛ ka don a lawaleya kan min sera a mɔgɔ caman b'a fɛ ka furu kɔni bɛɛ tɛ se ka furu mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ cogo di de furu bɛ se ka ɲɛ nka yanni k'a fɔ furu bɛ ɲɛ cogo di furu nafa furu kun ye jumɛn i kan ka o de ɲini fɔlɔ n'i tɛ kun dɔn i tɛ se ka a dɔn a kɛcogo ɲuman dɔn ani o gafe kɔnɔ fa Ala ye min jira ne na n y'a sɛbɛn o kɔnɔ furu kun tɛ den wolo dɔrɔn ye furu kun tɛ i ka guwa dɔ sigi dɔrɔn ka denw sɔrɔ furu kun tɛ dɔrɔn i ka se ka taa ni muso ye saniya la a tɔw bɛɛ bɛ gafe kɔnɔ a ka faamuya ani ni bɛ yen nɔ n b'a fɛ ka mɛn amina dɔ bɛ se ka fɔ amina wa ani waati kunkurunin min b'an bolo an bɛ boli dɔɔnin
Anyebe watibe kata amba alajana mbese kata jona mimbese ka fosi sambo fo ani donto nata ambi natanye. Ani afora Pierre flana a verset folo. Ba fe ka fiembe kataka yoromfe. Aye ya fama ma pasteur grec ni pasteur Marcelo fo. Et comme c'est la parole de Dieu, tu dis Amen. Jean chapitre 1, verset 15 au verset 17. Alors je lis rapidement le verset. Pierre Kaseben Filana. Il est écrit plutôt, Jean lui a rendu témoignage et s'est écrié, c'est celui à propos duquel j'ai dit, celui qui vient après moi m'a précédé car il était avant moi. Ani aba foko, nema ni dusutuma kadi au makachaya alanya matigi Yesu donia barkala. Encore fois, Amina. Ani yuana sura folo a verset taminduru. Et Aba foko. grâce, en effet, la loi a été donnée à travers Moïse, mais la grâce et la vérité sont venues à travers Jésus-Christ. La grâce et la vérité ont été introduites par la personne de Jésus-Christ. La grâce et la vérité sont venues par lui. La grâce et la vérité sont attachées à lui. Et il dit au verset précédent, nous avons tous reçu de sa plénitude, et quand on a reçu de sa plénitude, on a reçu afalemben mina ambeye o dosoro ani duba faralen dubaka de Christ. Aforako ala ye sariya di ama Musa barkala nka nema ni tiye nana Yesu Krista di barkala ani abefoko anye duba soro dubaka. Parce qu'il y a des choses qui n'appartiennent qu'à Dieu seul. Ani aforako o duba mi be fara dubaka o nana Yesu Krista ka yere ya de fe. Ani ni senu ye mi fo o de ni. Fende obe no ala tina di mokoma. Fende obe no atenyini ala fe. Kama soro fende obe mi ala drontai. O de ato nambe delike an fami be sankolo la. Kama soro noro masaya abeitae fo bada. Le règne, le gouvernement, la domination. Kam ani alatina odi o mugoma bada kama soro oye asai. Ani name kanye atise kaka masaya anaka fanga odi mugoma. Atina odie ma kama soro ibe ka nyiningalike. Masaya kasigi moka kasigi dienka atina odi ema kama soro ibe ka nyininga kama soro ote nyininga oya letae ani akonema ote nyini ala fe kama soro oye netae nga ni ba fe nga sigi ekono eka yere ya kasa eka mogo ya kasa ne kasigi ekono nebe na yere jira efe nebe na yere jira ika nyene mayala nebe na sigi dien kono efe nebe na ika fanga jira efe ika nyene mayala mbe na nga fanga jira efe ani kasigi masayala ibe sigi mogoka ani ika masa sigi chogo obe mogo hakili chogo fale obe mogo hakili chogo fale la domination de Dieu, les valeurs. Ani eka sigi chogo abake kake inafo aye mardose ta chogo mina kamogo hakili fami fale kamogo barake chogo fale nogole ya kumeyoro mina o tunte inoble visible à travers toi. Le règne ani ala be munu kanu ala ka masa sigi chogo o de bena mogo fe ani o masa sigi chogo o tena denli fe nga obena ni alebena sigi efe ani abeye e de kanyene maya fe parce que tu marches avec quelqu'un masaya mais c'est pas ta puissance fanga ware dobe qui vient sur toi parce que tu sers sous son autorité. Tu es un débauché, menteur, impudique. Fanga fasia dobe no mais elle n'est pas née de toi. Elle vient abisekana ni imuna walma inana sigi dofe. Est-ce que quelqu'un me suit? Ani ni imuna etatede donana asigi eka. Iye galontigela e, iye jurumukela e, nga kama soro imuna la seule solution c'est ibe yelema
ani ni i muna fanga dɔ de bɛ bɔ o fɛ ni bɛ tagama mɔgɔ senuma fɛ i bɛ kɛ a ɲɔgɔn ye nka ni i muna fɛn wɛrɛ de bɛ bɔ ala ko a tɛ nɔrɔ tila ani mɔgɔ cɛ ani ni bɛ fɛ nɔrɔ ka ye i kan a to a ka ɲɛnɛmaya e fɛ kana to ten dɔrɔn k'i tatɔ de don église k'i bɛ ka taa église la ayi taa yɔrɔ jan taa yɔrɔ min na matigi sigilen bɛ i kɔnɔ i ka kasi a nɔfɛ i ka a ɲini i ka matigi ka yɛrɛya ɲini a ka sigi i ka ɲɛnɛmaya de la ani o de y'a to ne ka kalansenw na ne bɛ ka Yesu Krista ka masasigi cogo kalan mɔgɔ ye ani a bɛ fɔ Bibili la ko Yesu Krista ye a ka sekɛrɛ mun dogolen tun don jiralen senumanw la sekɛrɛ dundo ni changement ni homme de variation. Mais c'est la première fois, ce qui nous intéresse, c'est toute grâce excellente descend d'en haut. Donc la grâce descend de lui. La grâce est venue par lui. La vérité. Ani a bɛ fɔ Yakuba fɔlɔ a bɛ fɔ Jacques a fɔlɔ a verset 17 ko nɛɛma. Donc il y a une dimension. Nɛɛma ɲuman bɛɛ bɛ jigin ka bɔ fa Ala fɛ. Nɛɛma nana a fɛ, tiɲɛ nana a fɛ. Ani Pierre sɛbɛn fɔlɔ a verset 5 a sura 5 verset 10 a fɔra ko nɛɛma bɛɛ Ala nɛɛma Ala de ye aw wele Yesu fɛ ani a ma aw wele kama sɔrɔ a y'a ɲini dɛ nka a y'a wele kama sɔrɔ ale de bɛ ka aw ɲini ani a bɛ fɛ ka baara kɛ aw ka ɲɛnamaya fɛ ani nɛɛma dɔ cogo bɛ jira fanga sugu dɔ bɛ jira i ka ɲɛnamaya fɛ tuma min na Ala bɛ ka sigi e kɔnɔ a bɛ ka jigin e kɔnɔ tuma min na a bɛ lawaleya ani waati dɔ la ni mɔgɔ bɛ ka i lajɛ Krista bɛ ye i la ani u ka taa ɲɛfɛ hali jɛgɛw y'a ye ko Krista tun ye Krista ye hali jɛgɛ. Il y a des choses pour lesquelles laisse-le apparaître. Ani hali jɛgɛ, hali diɲɛ, hali wari, fɛn bɛɛ de bɛ Yesu dɔn. Nisɔndiya. Yala dɔ bɛ se ka fɔ amina wa? Fɛn dɔw bɛ yen nɔ a tɛ ɲini Ala fɛ a tɛ ɲininkali kɛ. Fɛn dɔw bɛ a to a yɛrɛ k'a yɛrɛ jira i la. A to a k'a yɛrɛ jira, a to a k'a yɛrɛ lawaleya i ka ɲɛnamaya la. Ani b'a fɛ ka o de f'i ɲɛna bi. Fɛn dɔw bɛ yen su ni delili tɛ a kɛ. Nɛɛma dɔw bɛ yen nɔ su ni delili t'a la. Mɔgɔ si tɛ se ka o di e ma. Su tɛ delili tɛ. Nka ka sa i ka farisogo la. A ka yɛrɛya wɛrɛ bɛ yen. A ka yɛrɛla lawaleya dɔ bɛ yen. A bɛ ye cogo sugu dɔ la. Seba den tun ye o de ye. Ani u ko Yesu tɔgɔ la Paul bɛ min waju. Ani jinɛ min tun b'a kɔnɔ a ko Yesu Krista ne b'a dɔn. Ani ale de nana Yesu seereya fɔlɔ bɔ. Ani u jinɛw nu ko Yesu Krista n b'a dɔn Paul fɛnɛ n b'a dɔn aw ye jɔn ye? An bɛ Paul fɛnɛ dɔn. Kama sɔrɔ Paul tun tɛ ntalen dɔrɔn ye.
Les démons disent non, on ne veut pas entendre. Paul ko k'ale fɛnɛ gengena jiri kan ni Krista ye ani ne gengena jiri kan ni Krista ye ne sara ni ne sara ne tɛ ɲɛnɛmaya la bilen Krista de bɛ ɲɛnɛmaya la ne kɔnɔ. Paul était tellement possédé par le Christ que la mention du nom de Paul mettait les ani n'a fɔra ko Paul mɔgɔw bɛ siran o jinɛ ninnu bɛ siran u bɛ siran n'a fɔra ko Paul u bɛ siran mun na kamasɔrɔ Krista tun bɛ Paul la Paul tun bɛ ka tagama ka kɛɲɛ ni Krista ye Paul tun bɛ Krista fɛ k'a ye Krista kanu hali jinɛw tun bɛ siran a ɲɛ n'i ye Paul fɔ jinɛw bɛ siran n'i ko Paul dɔrɔn u bɛɛ bɛ siran u bɛɛ bɛ boli kamasɔrɔ Paul tun tɛ bilen a tun sara farisogo la Krista de tun bɛ yen a kɔnɔ sisan a ni la. La dimension de la prière, quitte la dimension du jeûne, quitte la dimension. Je n'ai pas dit de ne pas jeûner. Je dis quitte la dimension de ça. Rentre dans la dimension. Ani Krista k'a yɛrɛya dɔ bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka i kɛlɛ. Ani minnu b'a ɲini ka i kɛlɛ u tɛ na i kama dɛ u bɛ na Krista de kama. Bɔ delili dɔrɔn na bɔ delili dɔrɔn lawaleya la bɔ o kɔnɔ n'a don Krista ka ɲɛnɛmaya la i ka fɛn fɔlɔ i ka fɛn ɲinita fɔlɔ ka kɛ Krista ye a ka kɛ i kɔnɔ i ka ɲɛnɛmaya la i m'a ye aw tɛ k'a fɔ amina kamasɔrɔ aw tɛ ka matigi ka fanga dɔn i t'a fɔ amina kamasɔrɔ i bɛ ka furu ɲini i bɛ ka baara ɲini i bɛ ka den ɲini i bɛ ka dubaw ɲini nka Bibili b'a fɔ ko a ye Ala ka masaya ko o ɲini fɔlɔ nka anw ma mun fɔlɔ an t'a fɛ k'a ban an yɛrɛ la an t'a fɛ ka ban farisogo la an t'a fɛ ka farisogo genge jiri la an tɛ ka sɔn ka diɲɛ kɔɲiya an tɛ ka sɔn ka diɲɛ to an ye diɲɛ kanu an tɛ ka sɔn k'an kɔ don Sitanɛ na nka sisan Krista tɛ se k'a yɛrɛ jira an na Krista ye Ala ka fɛn fɔlɔ ɲinita ye Krista o ye Ala sekɛrɛ ye Krista ye Ala ka sekɛrɛ ye n'i bɛ ka Ala ɲini i bɛ ka Krista de ɲini Krista ye fɛn fɔlɔ de ye i kan ka min ɲini a kan ka kɛ fɛn fɔlɔ de ye Ala kɔni fɛn caman de ka di a ye a bɛ ka fɛn caman ɲini nka fɔlɔ Krista ka kɛ Ala bɛ ka fɛn caman de ɲini k'a kɛ a b'a fɛ ka ɲumanya kɛ a b'a fɛ ka mɔgɔ kisi a b'a fɛ ka aw lataa ɲɛ a b'a fɛ ka mɔgɔw caman ka ɲɛnɛmaya yɛlɛma nka fɛn fɔlɔ ye min ye Krista ale ye fɔlɔ ye ani sisan ɲininkali ye mun ye Krista n'a bɛ kuma Krista la jumɛn de don Yesu Krista tun t'a tɔgɔ n'a jamu dɔrɔn ye Yesu Krista a tɔgɔ n'a jamu tun tɛ ni mɔgɔ tulo bɛ na a ka fɔ amina Kolosɛkaw sura fɔlɔ b'a fɔ ko Krista ye sekɛrɛ ye ani ne b'a fɛ i ka faamuya ko Krista ye fɛn fɔlɔ ye matigi fɛ an bɛ Kolosɛkaw ta an bɛ Paul ka sɛbɛn Kolosɛkaw sura fɔlɔ an bɛ na a daminɛ a verset joli verset 25 a b'a fɔ ko jumɛn a b'a fɔ ko ne kɛra église baarakɛla ye ka kɛɲɛ ni o baara ye Ala ye min kalifa ne ma aw kosɔn walisa ne ka Ala ka kuma fɔ ka fori o kɔrɔ gundo min dogolen tun bɛ mɔgɔw bɛɛ la kabini fɔlɔ n ka jira la a ka mɔgɔw senumaw la sisan o gundo nɔrɔ belebeleba ye min ye siyaw cɛma a diyara Ala ye ka o jira o mɔgɔw senumaw la ko Krista bɛ o kɔnɔ nɔrɔ jigi don Krista an k'a fɔ Krista
C'est-à-dire, c'est lui que nous publions, c'est lui que nous proclamons, c'est lui que nous faisons connaître. C'est lui. On ne fait pas connaître le pasteur. On fait connaître le Christ. C'est ça qui dit, c'est lui que nous proclamons, nous annonçons, nous faisons connaître. Il dit, Abe ale fol, ambe ale kofo, ka mogo bela di. Ani abe foko ambe ka ale de fo, ane be fe ale de ka don, ante fe ika pasteur don, ante fe pasteur de toko ka fo, ambe fe ale de ka ye, ambe fe ale de toko ka fo, ambe fe mogo ka dien ka ale don. Ani abe fo, ambe fe, ambe ale kofo, ka mogo bela di. Toute personne devenue complète, mature, parfaite, mûre en Jésus-Christ. Paul dit 3 choses. C'est Christ que nous annonçons. C'est Christ. C'est par rapport à Christ que nous Wali sanka mogo be kelen dira la ou dafale Christa la o de koson nebe barake ka kelenke ka keleke ka kenya ni Christa ka barake fugoye o mimbe barake ne kono ni sebaya ye ani Paul ba fo ante fen wore ko fo de ambe Christa de ko fo avant de construire le bâtiment on mettait d'abord ani muna ambe na kuma Christa kam. On appelait ça la pierre angulaire. Et la pierre angulaire, c'était la pierre qui était... C'est une pierre qui se trouve à l'extrémité du mur. Elle fait comme ça. Ani amisali emi sans baf la kofe. Kuma mina mo tumbe sojo. Utumbe gabakuru do de sigi folo. Mi tumbe sigi chamanchala. Ani o gabakuru de tumbe ademe. Soka sigi. Qui ont été construites, ça, au lieu d'aller tout droit, ça va à gauche. Ani ale de tumbe koko kenema la. Ani oba ke koko kaste kasigi o gabakuru kelenka. Comment soroni o gabakuru beino? Koko tise ka jo. On utilise, d'après ma femme, on utilise le laser. Ani ni o gabakuru te no ni e koko jo koko abe jenge abeta kini fe walma abeta numa fe ani o gabakuru de be demeke so ka jo ka clean ani o de tumbeke tamba fla kofe c'est pas Christ, c'est pas l'amour de Dieu, c'est pas la paix de Dieu, c'est pas la joie de Dieu. Ani bibina o yele mana doni apart machine do be munumba deme ka o kogo nunu jo gabakuru inte mble no machine do be ka abarake et c'est lui qu'on enseigne jusqu'à mener tout homme. Ani o Yesu Krista de o gabakuru ye anka nyene mayala ale de be ankle ale de banka nyene maya kle ani Krista ye o gabakuru ye ale de fe ambe yelike ka donc anka nyene maya be ka kle anka nyene maya be ka jeke ani ambe poliba foko ambe ale de kofo. C'est qui Christ? Parce que Christ c'est un mystère. Et les mystères se révèlent. Ani alniye mogo korole alniye mogo bae amba nyini ikake ikakoko Krista la tukuni Krista c'est la dimension ala be minini odedo. Lorsque Dieu vient habiter dans un être Ani Krista e join Krista e gundo e secret ani gundo be jira Jésus est la première manifestation de Christ sur la terre. Krista e join de Dieu. Mais quand il est parti le Saint-Esprit est venu et le Ani Krista e alaka yere ya qui a créé le ciel et la terre. Ni ala bena sigi mogo kono o mogo e alib toko beda Krista Yesu ye alaka yere ya folo jirale ani ale tagale ni senu nana ani ni senu pa ala de ada kana dienka ani ni fala e mogoda ni senu be okono mogo gwansante ou flabe ke kele o mogoin ate wele adamable abe wele Krista dans le ciel et sur la terre les visibles et les invisibles les trônes les Krista les autorités tout était créé pour lui et par lui toutes choses subsistent. Koloseka o follow a verset follow ko aleye alamitiye atamansien ya ledi Christ c'est qui? Fembe damne Christ. Il faut que tu kama soro ale fe fembe dana 4 verset 4 t'explique que si notre évangile est voilé, il est voilé pour ceux qui périssent, pour ceux dont le Dieu de ce siècle a ni ya fam ye ba fo amina aba fo Krista la splendeur de l'évangile de la gloire de Dieu qui est ani l'image Krista e de join Dieu.
Qui est Christ? D'autres traductions disent lequel Christ est simplement Ani l'image de Dieu. korotek sebe flana. Qui est Christ? C'est l'image du Dieu invisible. Afnan Qui est Christ? ko C'est Dieu dans un être mogo humain. mimadala. La première manifestation de Dieu dans un être humain, longtemps après Adam. Voilà pourquoi on parle qu'il n'y a que deux êtres humains. Il y a le premier Adam et le dernier Adam, qui est Christ. En fait, Jésus à la résurrection John et Christa est e. venu pour John et Christa e. Ala yebali. Aya yebali. A yechuko ye Christa e. A jirali o ye Christa di. qui sont l'image du Dieu O de yato invisible. abe Quelqu'un me suit? mogo flabi. Adama folo. Ani Adama laba Christa. Il est venu pour montrer Ani Christa akele ka kunu ka bo suchema. Ale de nana mogo kura dane munu bena Allah ka yere ya jira. Yesu mana kanani dine dron. Amana ni dine anana ka jira. Allah kumba fe an ka ke miye. Allah tun kambe mima wati mina ako senesi la ko an ka mogo da muni an bolen de do ani akastigi fefe miye bagan ani jiu ani biu ni dienka ni be no ikafo amina. John et Christa e. Dieu dit faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, afin qu'il domine. Koroteka flana sura nani a verse nani aba foko Christa ye Yesu nye yirali. Ani chien folo la nou ye ala kuma fo akera Adama ani Awai. Regarde comment il insiste. Ani ako kanga mugo ke ka bo ana. Cette image de Dieu là, ça veut dire que Dieu s'est greffé lui-même en l'être humain. Ani abe foko zenesi la ko ala ye ada ka boni aye. Ani aye uche ani musoda. Adam et Ève avaient. Ani aye mugo da ka bo ala. Sauf que quand ils ont Ani abe foko ala ye ayere jira. l'image de Dieu les a quittés. Et l'image du péché est venue se greffer en eux. En fait, Ani damnen. prochain jour, mais ce que j'essaie de te faire comprendre. Damnena Adama ni Awa kumbolendo alala. Et l'image de Dieu, Ani uye jurumu ke kumamina. c'est le Uma ala ka kuma kamine kumamina. O bora uka onoro bora ula. Saint-Esprit à l'intérieur de toi, c'est ce qui se passe à la nouvelle naissance. Ala ja bora uka. Ani abe fo nambe kuma Krista ka. Ambe kuma Krista, ambe kuma ala ja di Krista e. Mi be mogola o de be ke Krista e. Ni senu be e kono o de be nani e nana ka ke mogo kura e. Okoroko ala nana ake ajala kama soro Krista ye ala ka yere ya e. Mi be fe ka sigi mogola. Nga o ala de die sankolo ani dugukolo da ale de be na sigi mogola. E ani Adam nenna asigne kube mogola. Ani che ani muso polo olu ye jurumu ke ani o ja bora olula ani o kunye ala ja folo e ani o ni senu mi kunyo ja e o tara ani chien flana astegina kana dien kono Yesu Krista de fe ani atumbora mogo folo mi kunye Adam ani Awai atumbora ula o ka jurumu folo la ani chien flana na astegina kana Yesu Krista nale ani amba fa anka famia fen folo mi kadi ala e yani ka furu yani ka tanye yani ka bara ɲuman sɔrɔ fen fɔlɔ min ka di ala ye a b'a fɛ a ka ja ka ye i ka kɛ a ja ye a b'a fɛ i ka kɛ a ja ye a ja ye jumɛn ye a ni senu o nilifɛnw ka ye i la delili ani taamacogo o bɛɛ ka ye i ka kɛ a fɛn fɔlɔ ye min bɛ ye fɛn fɔlɔ ye min ye a tɛ fɛ ka duba ta i ye a b'a fɛ i ka kɛ a ja ye a b'a fɛ i k'a ye a ka ɲɛnɛmaya i ka ɲɛnɛmaya ka kɛ ka a ka baara lawaleya a b'a fɛ i ka kɛ a ja ye mɔgɔ minnu y'a ja ye ka ni sɔrɔ ni senuman sɔrɔ o dɔrɔn tɛ dɛ
mɔgɔ fɔlɔ ala tun y'u da ni seni tubu kɔnɔ nka a ko Genèse fɔlɔ a verset 29 a ko ala dubara u ye ala y'a fɔ u ye ko aw ka bange ka caya ka dugukolo fa ka a kolo ka kɛ ji la jɛgɛw ni sanfɛ kɔnɔw ni dugukolo kan fɛnw ɲɛnɛma lamagataw bɛɛ tigiw ye ani ni ala b'a fɛ aw ka caya dugukolo kan o kɔrɔ ko o bɛ mɔgɔ la ka ban mɔgɔ bɛ se ka caya ka ban ani a ka kuma de donna mɔgɔ la ka se ka diɲɛ caya yala aw bɛ ka fɛn dɔ faamuya wa kerecɛnw caman bɛ miiri u ka ɲɛnɛmaya taabolo de kan u ka ɲɛnɛmaya tacogo kan nka o ala tɛ o fɔlɔ ɲini aw fɛ kamasɔrɔ aw ka ɲɛnɛmaya tacogo ala ɲɛ tɛ o la fɔlɔ kamasɔrɔ a ko fɔlɔ kamasɔrɔ a fɔlɔ ko aw ka bange ka caya ka dugukolo fa ka kɛ jiw la ka jɛgɛw ka kɛ fɛn bɛɛ sanfɛ dugukolo kan ani fɛn ɲɛnamaw kan ka kɛ fɛn lamagataw bɛɛ tigi ye ani kerecɛnw bɛ ka mun ɲini u kan ka minnu kɛ u bɛ jigi da o kan nka o tɛ fɔlɔ ye fɔlɔ i kan ka kɛ ani ala ko aw ka bange ka caya o kɔrɔ ko a y'a se de di aw ma a y'o de don aw kɔnɔ ani sisan a ye o don aw la a den bɛ aw kɔnɔ o den o kan ka bɔ o kan ka lawaleya i bɛ se ka bange cɛ i bɛ se ka bange cɛ i bɛ se ka wolo ka kɛ cɛ ye nka o kɔrɔ tɛ k'i kɔkɔra mɔgɔ bɛ se ka wolo ka kɛ cɛ ye nka o kɔrɔ tɛ k'i ye cɛ ye i bɛ se ka wolo ka kɛ mɔgɔ ye nka o kɔrɔ tɛ k'i ye Kirista ye ni senu de kan ka don i la k'i kɔkɔ walisa i ka kɛ Kirista ye o de ye ala ka fɛn ɲinita fɔlɔ ye e bɛ ka mun ɲini ka fɛnw sɔrɔ i bolo la fɛn min t'a sɔrɔ i bolo la nka ala bɛ ka min ɲini a bɛ fɛ ka ni senu ka baara ka kɛ i la o i ka kɛ Kirista ye ani i bɛ fɛn fɛn min ɲini na ni Kirista ma kɛ e la ni Kirista ma ni senu ma lawaleya e la ni ala ka nɛɛma tɛ e la ni ala ka hɛrɛ tɛ e la i bɛ ka fɛn fɛn min ɲini i tɛna o sɔrɔ siranya miirili jugu kɔnɔna fɛn jugu olu bɛɛ bɛ na i bin walisa i kana don ala ka fɛn labɛnnen i ka ɲɛnɛmaya kan ani i bɛ n'a bin ni majigi i kɔnɔ ani n'i b'a fɛ i ka ɲɛnɛmaya taabolo ka ɲɛ yanni i ka wari sɔrɔ yanni i ka kɛ mɔgɔba ye ala bɛ ka min ɲini i ka kɛ i ka gabakuru fɔlɔ ka i jɔ ani Pɔli b'a fɔ ko so tɛ jɔ kama yanni i ka gabakuru fɔlɔ sigi ani Pɔli b'a fɔ ko Kirista ala bɛ so jɔ min kan a b'a jɔ Kirista de kan an k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ Kirista ani a bɛ fɔ kɔrɔtɛ ka fɔlɔ a verset 11 ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka jusigina wɛrɛ sigi ka tɛmɛ Yesu kan ani fɛn fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ so jɔ la fɔlɔ fɛn fɛn min bɛ so jɔ fɛn fɔlɔ o kan ka min kɛ ɲɛgɛn tɛ gabugu kɔnɔna tɛ cuisine tɛ pɛntiri bɛ se ka ɲɛ kɔgɔ bɛ se ka ɲɛ nka u tɛ o ɲini na fɔlɔ dɛ fɛn fɛn bɛ so jɔ u bɛ min ɲini na fɔlɔ o ye gabakuru fɔlɔ ka o jɔ kamasɔrɔ ni o ma jɔ ka ɲɛ ni so jɔra o sanfɛ hali ni so cɛ ka ɲi so bɛ bin
O de y'a to fɛn min a bɛ fɛn min ɲinina fɔlɔ a ye k'o gabakuru fɔlɔ k'o jɔ n'o tɛ a lajɛ ni e furula e ma i ka furu i ma kalifa Ala ma Ala ka ni a tɛ kɔnɔ a ka ɲɛnamaya tɛ e kɔnɔ a ka nisɔndiya a ka hɛra a ka kanuya o si tɛ kɔnɔ ni e donna furu la e b'a kɛ cogo di furu kɔnɔ n'i ma yafa furu kɔnɔ janfan bɛ yen nɔ furu kɔnɔ nkalon bɛ yen nɔ i ye mɔgɔ min furu i y'a dɔnya cogo min na ni donna furu kɔnɔ o mɔgɔ kelen tɛ n'i donna furu kɔnɔ i ye mɔgɔ min dɔn i tɛ o kelen ye a kun ye mɔgɔ ɲuman ye kɔfɛ a tilala ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye kɔfɛ i bɛ furu i muso a bɛ yala ni mɔgɔ minnu ye minnu bɛ kuma minnu ka kuma ka ca u bɛ taga mɔgɔw kɔrɔfɔ ani i b'a fɔ ko n kanubaga a yɛlɛmana e tun bɛ e ye mɔgɔ min furu e ko k'e tun y'a kanu nka sisan a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye sisan i t'a fɛ bilen e ye muso ye e furula cɛ dɔ ma o cɛ sisan a ye baara ɲuman sɔrɔ a ye wari sɔrɔ sisan i t'a kanu bilen e b'a kɛ cogo di ka to o furu kɔnɔ ka to kanuya la ka i majigin i n'a fɔ muso i n'a fɔ egilizi y'a majigin Kirista la ani cɛ yɛlɛmana a bɛ i dɔgɔya a bɛ nɛni mɔgɔw ɲɛna e b'a kɛ cogo di k'a bonya halisa furu kɔnɔ e b'a kɛ cogo di n'i t'a tigi kanu bilen o de y'a to n b'a ɲɛf'i ɲɛna gafe kɔnɔ i bɛ mɔgɔ min fɛ ka n'a furu i bɛ mɔgɔ min furu i kan ka kɛ o fɛ i kan ka ale de kanu kamasɔrɔ kanu n'i ko kanuya i bɛ se k'a fɔ ko ne bɛ ni karimasina fɛ bi ni a tigi bonyana k'a bonya ka dama tɛmɛ sini i bɛ se k'a fɔ ko ne t'a fɛ bilen a ka bon ka tɛmɛ hali donc fɛ dɔrɔn tɛ kanuya tɛ fɛ gansan ye i kan k'a dege Kirista ka don i la ka i kɔkɔ n'i ma to Kirista ka don i la k'i kɔkɔ e bɛ se ka taa ɲɛ ka mɔgɔ kanuya cogo di mɔgɔ min bɛ ka yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ jugu ye i kan ka o kanuya de ɲini o kanuya ka sigi i kɔnɔ walisa o kanuya mɔgɔ jugu min bɛ e ɲɛma a k'a ɲini i kɔnɔ i k'a yafa Kirista ale ye Ala fɛ ɲini ta fɔlɔ ye ani a ko ale ka fɛn fɔlɔ ɲini ta la n'a bɛ ka so jɔ kabakuru fɔlɔ o ka kɛ kabakuru ɲuman ye o b'a fɔ ko matigi a ko mɔgɔw bɛna fɔ ko matigi anw ye jinɛw kɛlɛ i tɔgɔ la an ye baara caman kabako caman kɛ i tɔgɔ la nka Ala bɛna fɔ o ɲɛna n t'aw dɔn a b'a fɛ Kirista ka ye aw ten kan i y'i ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ i ye Kirista tɔgɔ fɔ nka e yɛrɛ kɔnɔ Kirista ma kɔkɔ i kɔnɔ Kirista ma sigi i kɔnɔ kamasɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya bɛ lawaleya Ala ye min labɛn i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ o bɛ lawaleya cogo min na o bɛ kɛɲɛ ni e ka Ala k'a ye i kɔnɔ yala i b'a den bɔ yala Yesu Kirista bɛ i kɔnɔ yala a denw bɛ ye wa yala a bɛ ye wa yala a bɛ lawaleya wa yala a seereyaw bɛ yen wa yala majiginya bɛ yen wa yala kanuya bɛ yen wa yala saniyali bɛ yen wa yala majiginya bɛ yen wa yala i ye mɔgɔ dusu dalen ye wa kamasɔrɔ i m'a faamuya ko fɛn fɔlɔ ye min ye i ka matigi dɔn i ka Kirista dɔn a ka kɔkɔ i kɔnɔ a ka sigi ale fɔlɔ de kan ka sigi o kanuya ka sigi Ala ka hɛrɛ ka sigi o la i tɛ bin ni mɔgɔw nana kumaw f'i ɲɛna ni a kuma jugu a tɛ e bin foyi tɛ se ka i bin foyi tɛ se ka i bin ni Kirista bɛ yen nɔ ɲɛnasisi i tɛ sɔn ɲɛnasisi ma tuguni kamasɔrɔ i dara ka kɛɲɛ ni Ala ja ye ani hali ni mɔgɔ nana ka kuma dɔ f'i ye k'i ɲɛnasisi b'a fɔ ayi
Mbejo, Ten be feka ne nyana singa, ntena soma, ntena so, ne koni, ne te minaye, mimbe na son, obeka sigi, Krista pe, ne Krista jai, ne dara, ne ala jai, moka ala jade, ne fe, fen wara te se ka ne mine, al ni mogo mane ye, ni fen do bene hakili la, ni ne be ka miri ka foko ni muso yi a teka yi, ne makanka o maran kono, ne kanka ala deli, ka foko ala yafa ne mama tigi, nta fe ka miri o la, kama soro, nɔgɔleya be fɛ ka sigi, yafama mbe ka jurumu kɛ miri la hakili la ne mi dara e kosɔn ne tɛ fɛ o ka sigini na a fɔra ko ne ye Krista ja ye ne fɛnɛ ye e ja ye ne b'a fɛ ka kɛ e ja ye ne tɛ fɛ o ka to ne kɔnɔ ne tɛ fɛ o ka ye n b'a fɛ e de ka ye n tɛ se ka bin kama sɔrɔ Krista de bɛ ne kɔnɔ ne tɛ se ka bin kama sɔrɔ Krista bɛ ne kɔnɔ Krista tɛ se ka bin mɔgɔ wɛrɛ bɛ na bin nka ne tɛ na bin mɔgɔ wɛrɛ bɛ na bin nka ne tɛ na bin ka sɔrɔ kama sɔrɔ Krista tɛ bin ne tɛ se ka ban ne kan ka jɔ ne tɛ se ka dabila kama sɔrɔ ne taara Krista kama ne sanna ne taara Krista kama ne hakili ne miiriya a bɛɛ taara ka yɛlɛma Krista kama ne sɔnna ka mɛn ka caya ne ka kɛ minan ye fɛn jugu bɛɛ ka sigi ne kɔnɔ nka bi ne banna n tɛ fɛ fɛn wɛrɛ ka sigi ne dusukun na ne kɛra Ala ja ye ne bɛ fɛ k'a kɛ ale ka lawaleya ye ne dara kanuya de kama ne man kan ka kɔniya mara ne kɔnɔ o fa Ala nɛɛma kɛ n ye a to an ka faamuyali kɛ ko Krista ye fɛn fɔlɔ ye Krista a bɛ fɔ n'an bɛ kuma Ala ka Krista Ala ja kan Krista an kɔnɔ o de don Adama ni Awa o ja tun b'u fɛ ni senu tun b'o fɛ ani Ala k'u ma u ka da ka caya u kun kan ka baara kɛ ni senu ye ka o debu kana sɔn dɔrɔn k'i kɛra mɔgɔ kura ye ka yɔrɔ jan kana to k'i kɛra mɔgɔ kura ye dɔrɔn i k'a ɲini Krista tun ye mɔgɔ mun ye i k'a kɛ o cogo ye kana sɔn fɛn wɛrɛ ka sigi e kɔnɔ i bɛna se o yɔrɔ la tuma min na fɛn dɔw bɛ yen nɔ i tɛna delili kɛ tuguni ka o ɲini k'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ bɛna dɔn i ye min ye danfɛn bɛɛ bɛna fɔ u b'i dɔn ni i tɔgɔ fɔra dɔrɔn danfɛn bɛɛ bɛna fɔ ayi ale tɛ an kana na ale tɔgɔ fɔ yan nɔ hali jinɛ i tɔgɔ bɛna fɔ yɔrɔ min na i tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ min na jinɛw bɛɛ bɛ siran kama sɔrɔ u b'a dɔn ko e Krista de bɛ ye e kɔnɔ ani o bɛ sɔrɔ i ka sa i ka farisogo la Krista kana kɔgɔ i kɔnɔ Krista ye fɛn fɔlɔ ye Krista ye ɲɛnɛmaya kun fɔlɔ de ani gafe kɔnɔ a bɛ fɔ furu kun fɔlɔ ye o de ye ani Paul b'a fɔ Ciden Paul b'a fɔ Efesiyɛnkaw sura 5 verset 31 ko o de y'a to cɛ bɛna bɔ fani ba ka so ka tugu a muso la ani a y'a jira ko Krista ye furu kun ye ani ne ko cogo di furu tɛ cɛ ni muso ka ta ɲɔgɔn fɛ a ma kɛ i ka den sɔrɔ a ma kɛ guwa kama a ma kɛ pour que mɔgɔ kana kuma kana i labaro o dɔrɔn tɛ ne ye mɔgɔ da fɔlɔ ne ye cɛ da ka muso da ne ja la u kun bɔlen don ne na ne cogoya tun b'u la ni senu ɲinifɛn tun b'u la ani ne y'a fɔ
qui avait la plénitude de ma douceur, de ma ukachaya aninya foye ukachaya et j'ai dit à 2 personnes, ne afo ukabake kachaya nga ne mafo ukakefen were je n'ai pas dit de remplir la terre d'une autre race. ani ne afo mɔgɔ ɲɛna ne ka yɛrɛya tun bɛ mɔgɔ la ani muso ne ka yɛrɛya tun bɛ muso min na ne y'a fɔ o mɔgɔ fila ninnu na ne kun ye n ka yɛrɛya kun kɔgɔlen don ne mɔgɔ fila ninnu na ne y'a fɔ olu ɲɛna u ka banke ka caya ne y'a fɔ ɲɛna ani a ko ne ma ko mɔgɔ min kan ka banke ka caya mɔgɔ gansan tɛ ne jogo bɛ mɔgɔ minnu na ne ni bɛ mɔgɔ minnu na olu de kun kan ka caya ala ka senumaya ala ka kanuya ne tun b'a fɛ olu de ka caya nka aw nana diɲɛ fa mɔgɔw la minnu ne ja tɛ mɔgɔ la muso filɛ nin a cɛ nɔgɔlenya b'a la muso filɛ nin a kɔnniya de b'a dusukun na ani sisan olu fɛnɛ bɛ na ka na den wolo denw fɛnɛ bɛ na wolo ni jurumu ye den kɔni b'a ɲini ka kɛ jurumukɛla ye den bɛ wolo ten a bɛ kɛ jurumukɛla ye a bɛ kɛ nkalontigɛla ye a bɛ kɛ mɔgɔ tilenbaliya ye kamasɔrɔ fa ni ba olu fɛnɛ kun tɛ ala ja la ala kun tɛ o fɛ ala kun ma o ɲini ala kun b'a fɛ an ka mɔgɔ an ka den wolo min ni ala bɔlen de don a tun b'a fɛ mɔgɔ minnu bɛ wolo u ni ala ka kɛ kelen nka bi o tɛ se ka kɛ kamasɔrɔ jurumu kɛra mɔgɔw de bɛ yen sisan nɔ. Il faut pas que papa et maman soient nés de nouveau. Il faut que papa et maman soient remplis du Saint-Esprit, qu'ils soient possédés par le Christ, qu'ils soient ani a b'a fɔ ko mɔgɔ minnu danda ko kunna o tɛ dɛ ne ja mɔgɔ minnu bɛ ne ja la olu de kan ka caya yanni ka den wolo fa ni baw u man kan ka bankɛ ko kura dɛ u kan ka fa ni senu na u kan ka fa ni senu na u ka fa ala ka kanuya ala ka nisɔndiya ala ka ni senu ka fa u kɔnɔ. À l'époque, il n'y avait pas Internet, il n'y avait pas les réseaux sociaux. Ils ont appris ça où? C'est pas les réseaux sociaux. Aw tun b'a fɛ ka den wolo dɔrɔn aw tun b'a fɛ ka den wolo nka aw ma faamuya ala kun bɛ min ɲini na den wolo dɔrɔn tun tɛ aw ka den wolo dɔrɔn tɛ dɛ a filɛ denw caman bɛ ka wolo dɔrɔminɛw de don sɔnnikɛlaw de don zonw de don dɔrɔgu tala de don santan den bɛ dɔrɔgu ta ka ban aw bɛna fɔ ko ayi ko bɔlɔlɔ sanfɛla o de don tuma dɔ la den yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛla u t'o dɔn munna u bɛ to o kojugu la u bɛ to a la kamasɔrɔ a bɛ den joli la ka ban a bɛ adamaden jurumu bɛ adamaden joli la ka ban ni den wolola a bɛ jurumu de kɛ ani bibili b'a fɔ ko juguya a bɛ mɔgɔ la ka ban juguya mɔgɔw bɛ wolo mɔgɔw bɛ wolo ni juguya ye ani a bɛ fɔ ko denw bɛ na se diɲɛ bɛ na fa mɔgɔw la jugu bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ. n'i bɛ fɛ k'a don i ka layidu kɔnɔ fɛn fɔlɔ ye min ye Krista ka kɔkɔ i la Krista ka don ani ni senu bɛ i fa nka o chrétiens caman an t'o la munna kamasɔrɔ an tɛ Krista ɲini na an tɛ Krista ɲini na an mago t'a la ciden Paul tun bɛ ka mun ɲini fɔlɔ n'i ye ciden Paul ka sɛbɛnw n'i ye ciden Paul ka sɛbɛn lajɛ a kun tɛ ka furu ɲini k'a di mɔgɔw ma furu fɛnw caman bɛ na kɔfɛ nka ciden Paul kun bɛ ka min ɲini fɔlɔ a tun b'a fɛ Krista ka kɔkɔ a denw dusukun na. Sans que tu l'aies demandé, la loi de l'attraction. Parce qu'ils reconnaissent l'image du Dieu invisible. Le Créateur pleinement formé et béni éternellement. Quand
An kan ka Bibili kala, an kan ka Bibili kala, ou bien an lase Krista ma. Il y a des dimensions de grâce qui ne sont pas attirées par le jeûne de la prière. Il y a des dimensions de grâce qui sont attirées parce que la grâce reconnaît sa source. Ala mi ye fɛn bɛɛ da, ala mi ye fɛn bɛɛ da a ja Krista la. Ni a bɛ i kɔnɔ, fɛnw dɔw bɛ yen, hali ni ye delili kɛ yen, delili ka ɲi, sun ka ɲi. Nka nɛɛma dɔw bɛ yen u tɛ na sun ni delili fɛ. Kama sɔrɔ nɛɛma a bɛ a tigi dɔn, nɛɛma b'a masa dɔn, nɛɛma b'a tigi dɔn, ani nɛɛma bɛ na mɔgɔ min fɛ. A nɛɛma bɛ na mɔgɔ min fɛ, o ye mɔgɔ Krista bɛ mɔgɔ min na. Ala m'a fɔ ko furu man ɲi, ko baara man ɲi, ko denwolo man ɲi, nka ni Krista tɛ yen. Yala i bɛ mɔgɔ caman dɔn min n'u tununa kama sɔrɔ o kɛra directeur ye walima ministre ye, politiki y'u tiɲɛ. U kun kan ka sigi diɲɛ kan, u kun kan ka sigi diɲɛ kan. Nka u tiɲɛna mɔgɔw kun. U kun kan ka kɛ diɲɛ tigiw ye, nka u kun ma sigi Krista la ka ɲɛ, u kun ma sɔn ka Krista minɛ, kama sɔrɔ Krista kun tɛ fɔlɔ ye ka ɲɛnɛmaya la. Ani bi église an bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nka an tɛ fɛ ka kɛ Krista ta ye. Ala mana fɛn fɛn min di e ma, ni Krista ma sigi e kɔnɔ, i tɛna se ka o mara. Ni Ala ka danaya ma sigi e kɔnɔ ka ɲɛ. Ani pasteur Mohamed ya o kalan di o, ni o ma sigi e kɔnɔ, fɛn caman bɛ yen nɔ, a bɛ taa ani ye, a bɛ tiɲɛ. Gɛlɛya caman bɛ yen nɔ min bɛ na i la sɔsɔ, nka ni i sigilen de don, i ka danaya sigilen de don Krista la, i tɛ bin. Kama sɔrɔ ni danaya bɔra i la, ni ye danaya tara, danaya ye fɛn fɛn min di e ma, a bɛɛ bɛ taa. Danaya ɲɛnɛmaya cogoya de don. Bibulu b'a fɔ ko o de y'a to yanni k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ, a fɔ n b'a fɛ ka kɛ. A ɲini n b'a fɛ ka kɛ. N bɛ fɛ Krista ka kɛ n kɔnɔ. A filɛ, Ala tɛ ka e dɔrɔn ɲini dɛ. Église an ka fɛn ɲini ta, an k'o falen. Ani dɔ ko ne ma dɔgɔkun dɔw tɛmɛnen ko pasteur ne bɛ fɛ ka taa ɲɛ. Ne bɛ fɛ ka taa ɲɛ, ne bɛ fɛ ka kɔrɔta sanfɛ. Ani o mɔgɔ kelen a kɔrɔtara sanfɛ, ani a donna fɛn dɔw kɔnɔ, n tɛ fɛ ka olu tɔgɔ fɔ yan nɔ. A tun b'a fɛ ka kɔrɔta sanfɛ, ani a y'a majigin yɔrɔ dɔ la dibidibi la, walisa a ka kɔrɔta sanfɛ. Fɛn bɛɛ kɔrɔtali sanfɛ bɛɛ tɛ bɔ Ala fɛ. Ne bɛ min ɲini na furu de don, ne bɛ ka min ɲini furu de don. Ayi, ni Ala ye ɲɛma k'an ye, an bɛna se ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna ka ɲɛ. A m'a fɔ ko furu man ɲi, ale de ye furu sigi, nka an caman Ala ma anw da furu kama. Ala ka baara tɛ furu dɔrɔn ye. Ala ka baara bɛ furu sanfɛ. N'an bɛ furudenw b'an bolo, an bɛ furuden b'an bolo, an bɛ taa ɲɔgɔn ye, o dɔrɔn tɛ. Ala ka fɛn fɔlɔ ɲini ta, ale ye an fa ye, ale ye dutigi fa de don, ale b'a dɔn fɛn fɔlɔ min ka ɲi an ma, a bɛ fɛ ka an kisi, a bɛ fɛ an ka taa aljinɛ na, an ka sa, a tɛ fɛ o ka kɛ. Ala bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini na, o y'an ka bada de, ani min bɛ kɛ bada, an ka ka o ɲini, an ka ka tugu o nɔfɛ. Ani i ka fɛn sɔrɔ, o tɛ dɛ.
Ce n'est pas les privilèges, ce n'est pas l'argent. Ibe keminye o de be ika bada dira. Ani église te fait ka o famia. Handa pasteur be nyinga olu be ka munyini. Dien te kwe famaya te. Ute ka noro nyini ute toko nyini na ute ware nyini na bonyate. Fen were de do Krista be koko yo na be sigi kono aka yere ya na be sigi al ni te delike iti dabaka mate al ni ma delike ibe sigi hakili tigiya obe na ife famaya obe na obe fen nyini na delila olube na nogoyala mbogo fe mbogo munube delike ka Krista nyini kana ton katati kana ton kanyene maya toti nga ketinto kana to ne ka ke to nogoyala nga to galutigela nka maboyla kana to mowere ka yene kanyene maya la ato ede kaye kana to tenwere kanyene maya ne kanyene maya la kana to galutige ka to ne kanyene maya la ato ne ka ke efe chogo die be se ka Krista nyini e kono nga galontigela bae ebe kabako nyini na nga galontigela bae ko jugu kela bae ika nyana maya ala mi labe aka laidu tina lawali ika nyana maya kono kama soro tanke ni Krista masigi na lete folo na de ma boka jira ka ke sereai ko itina ke kanyana maya on enchante des gens qui sont venus à Jésus innocents, zélés, bienveillants, et ils sont tombés sur des bergers. Ils sont Okoroko e mankanka alaka seria boy kamankanka wajuluke ni e konia be e kono ni kele ya be e la galontike be e la muna ebeta alaka barake. Pourquoi? Parce qu'on fait des groupes de disciples, mais on ne s'assure pas que ceux qui se multiplient soient... Ani moko chaman beno munu nana ka bange kokura ani unana moko mini yu deme katanye ufa ukalanfa nina mu kunkanka ukala moko munu do olu ere jogo mai olu nana kana galontige uyem kama soro deun be ka chaya nga minu be ukala olu yere ala ja te ukono olu ere ala ja te olu kono. Nous sommes des exemples par la grâce de Dieu. Ite se kata ala ka seria bo ni yere ma la ja ni ikono ala ni senu moya Krista ila nini muso ani balma keo an koni misalu ala ka nemala an misalu ala ka nemana nema de yake ani o nema fobi ayake munu be ka lawaliya fɛnw be ka kɛ anw be ka fɛnw minnu kɛ ama anw hakili yɛlɛma ama deli ka an yɛlɛma muna kama sɔrɔ mɔgɔ sugu dɔw be yen nɔ olu tɛ famaya ɲini u tɛ famaya ɲini ani n'olu ye ala sɔrɔ nafolo ninnu tɛ u hakili falen n'olu ye ala sɔrɔ fɛn foyi tɛ se ka u falen ani ciden polu ko an ye ni fɛn ninnu ni nafolo ninnu a bɛɛ kɛra fɛn gansan ye a kɛra bɔgɔ ye bɔgɔji Yesu Krista dɔnniya y'a to fɛn bɛɛ kɛra bɔgɔ ye ani Yesu Krista dɔnniya a b'a to i tɛ se k'a kasi mobili kama nin ye mobili Bentley nin ye nin mobili suguya ye i tɛna kasi o mobili sugu fɛ kama sɔrɔ ala ka kanuya i bɛ o de ɲini wari tɛ se ka i ɲɔngiri bilen kama sɔrɔ i ye ala ɲɛda ye ani bidenw an tiɲɛni don kama sɔrɔ an tɛ ka ala ɲini an k'an ɲɔngiri an ka ala ɲini an ka wajuli kan ka ɲɛsin ala kan ani a ka d'a ye hali ka sigi e kɔnɔ n bɛ to k'a fɔ aw kana ni senu kɛlɛ kama sɔrɔ ni ala ye mɔgɔ sɔrɔ min b'a fɛ min b'ale fɛ min b'ale kanu min bɛ ale de kanu k'a ɲini
commencer à s'exprimer. Mɔgɔ min bɛ kabako fɛ o tɛ dɛ, nka mɔgɔ min bɛ Krista fɛ. À l'intérieur d'un vase de terre. Nɔrɔ min bɛ bɔ, fanga min bɛ bɔ o tigi fɛ. Le reste, An kana du ni delili kɛ. An y'o to yen. incline la tête avec Nka Ala ka yɛrɛya a bɛ ye. N'a bɛ na ka sigi a ka masasigila ka i ka ɲɛnɛmaya la, o yɔrɔ de la a b'a yɛrɛ jira i la, a b'a yɛrɛ jira diɲɛ na e fɛ. Fɛn tɔw bɛɛ filanan de don, u bɛ na kɔfɛ. An k'an kunbiri, an bɛ delili kɛ. Ni bɛ Krista fɛ, a kana sigi ne kɔnɔ. À quoi sert-il de gagner le monde si tu perds ton âme? À quoi sert-il d'amasser les choses de ce monde si tu es disqualifié pour l'éternité? Les personnes qui vont vivre sur la terre, je te le montrerai dans les sessions à venir. Les personnes qui vont rester sur la terre, ce ne sont pas les gens qui prient, ce ne sont pas les gens qui vont à l'église, ce ne sont pas les gens qui ont accepté Jésus. Non! Entre le temps que tu as accepté Jésus et la fin de ta Mun de la i bɛna ni diɲɛ fɛnw ɲini, n'a sɔrɔ i tɛna bada sɔrɔ, i tɛna hali jinɛ sɔrɔ. Fɛnw minnu bɛna to diɲɛ na, fɛnw minnu bɛna to ni diɲɛ in kɔnɔ, aw kana o ɲini. Mɔgɔw minnu bɛ ka delili kɛ, mɔgɔw bɛ ka sun, mɔgɔw minnu bɛ ka nin fɛn ninnu ɲini, Ala tɛ o ɲini na. O tɛ dɛ, ɲininkali ye mun ye? Ja jumɛn de bɛ k'a ye e kɔnɔ? Yala Krista ja de don wa? Yala sitanɛ ja de don wa? E bɛ se ka taa kora la, e bɛ se ka taa église la, e bɛ se ka église baara o baara caman kɛ. Nka ni ja min bɛ i kɔnɔ, ni Ala ja tɛ, fu de don. Krista, Ala ja, Krista, ni senu mɔgɔ la, a ka kɛ Krista ye. Ala nana o de ɲini mɔgɔw kɔnɔ. Ala bɛ ka mɔgɔ ɲini, ale ja bɛ minnu na, ale ja ye jumɛn ye? Ni senu mɔgɔ la ka kɛ Krista ye. Ani ka kɛ fɔlɔ ye balimaw caman cɛ. Ani matigi a to an ka e ɲini fɔlɔ, a to e bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini na, an ka o fɛnɛ kɛ fɔlɔ ye an ka ɲɛnɛmaya la. Le désir de Christ a disparu et a été remplacé par des désirs superficiels. La voiture, l'argent, les choses du monde, la Afa ala n b'i deni. N b'a fɛ k'a kɛ, nka n dɛsɛlen de don. Ala de bɛ fanga di. N'an ye dɛsɛbagatɔ ye, Ala de bɛ fanga di. Kamasɔrɔ e min ye muso ye, e min ye muso, église muso, ale de bɛ ka hakilina falen, ale de bɛ fɛn wɛrɛ ɲini na, furu, e de bɛ ka mobili ɲini, nka Ala tɛ ka o ɲini. Ni gabakuru fɔlɔ tɛ yen nɔ, so tɛ se ka jɔ ka ɲɛ. Kana fenêtre ɲini, kana koko ɲini, gabakuru fɔlɔ ɲini. Ni fɔlɔ in tɛ yen nɔ, furu tɛna ɲɛ, furu tɛna se ka taa ɲɛ. E de bɛna i ka furu jɔ. Kamasɔrɔ Bible b'a fɔ ko muso hakilima de bɛ so jɔ. Fɛn fɔlɔ kan ka kɛ Krista ye. I bɛ fɛn fɔlɔ ɲini na o ka kɛ Krista ye. Kana fɛn wɛrɛ ɲini, kana fɛn wɛrɛ ɲini. A ɲini ka kɛ, a ɲini ka kɛ, a ɲini i ka kɛ Krista ye. Krista ka sigi ne kɔnɔ. Il en donne autant à ses bien-aimés. Quand Christ est formé, tu ne peux pas manquer. Quand Christ est formé, il te conduira par sa parole. Quand Christ est formé, tu ne peux pas galérer. Quand il n'y en a pas, il te dirait marche sur la parole, jette le filet ici. Quand Christ est formé, yafa amafa ala an yɛrɛ to an hakili ka ɲagami ni wari ɲini ye, ni diɲɛ fɛn ɲini ye. Ni Krista bɛ i kɔnɔ, n'a kɔgɔra i kɔnɔ, i tɛ fɛn diɲɛ fɛn ɲini. Ni Krista bɛ i kɔnɔ, fantanya tɛ se ka kɛ. Ni fantanya nana, a b'a f'i ye ko haya, jɛgɛ bɛ yen nɔ, jɛgɛ ɲini yan. Ni Krista bɛ yen nɔ, suya tɛ se ka na, suya tɛ se k'i ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ. Ni Krista bɛ yen nɔ, jinɛ yɛrɛ de bɛ yafa deli i fɛ. Kana an faga, olu yɛrɛ de b'a ɲini fɛ, i ka yafa olu ma, i kana se olu ma. Ni Krista bɛ i kɔnɔ, i se bɛ i ye, se bɛ i ye. Ni Krista bɛ yen. Par le soupirer pour que Christ soit formé,
Paul travaillait pour que Christ soit assis. Mana ke yoro fa la ba na ife. Ika makari église la. Ika makari église la. Ika makari église la. Anka delili le neunte. Ank makari ana fa la. Polu kume barake. Walisa Krista ka sigi ankono a fa la. Ambe nyini. Anta ama fɛn fɔlɔw ɲini an ma fɛn fɔlɔ ɲini sisan an y'a faamuya fɛn fɔlɔ o ye ka nisenu ɲini ka nisenu ɲini nisenu mun ye ala ka masaya sigilen an kɔnɔ ala ka masaya a to fa ala nka kɛ i ta ye. Ce n'est pas la seule chose, mais c'est la priorité. C'est la première chose. C'est la chose essentielle. C'est le fondement. Personne n'a le droit de poser un autre fondement en dehors de Jésus le Christ. Oh, assieds-nous sur le fondement. Enracine-nous sur le fondement. Que l'on te voit à travers le vase. Mbe fen fɔlɔ min ɲini na o de do kama sɔrɔ mbe fen kelen min ɲini na o tɛ dɛ nka mbe fɔlɔ min ɲini na o de do kama sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ yen nɔ min nafa ka bon ka tɛmɛ Kirista kan ani n b'a fɛ i k'an sinsin i k'an sigi Kirista la n bɛ fɛ n k'a ye Kirista la ko Kirista ka ye ne fɛ n b'a fɛ Kirista ka ye ne fɛ. Ne taara Krista ka baara kama ne taara ka kɛ ala yebali ja ye ne taara ka kɛ ala yebali ja ye n b'a o fɛ n bɛ o de ɲinina. Le secret de la richesse, de l'honneur, de la puissance et de la gloire. Je veux, exprime-toi. Je veux. Ani nema gundo Krista. Je veux Christ formé en. Delike min bɛ i kɔnɔ sisan o fɔ delike. Oh, le Saint-Esprit visible. Le Saint-Esprit exprimé. La vie de l'esprit, le cœur de l'esprit, les pensées de l'esprit, les désirs de l'esprit, les motivations de l'esprit, la sainteté de l'esprit, l'audace, le caractère, l'humilité, la bonté, la bienveillance, uniquement. Ni senu ja, ni senu yeta, ni senu yele, ni senu den, ni senu bara, ni senu chen, ni senu sania. Ni senu lawalia, ni senu madigia, ni senu la chayani. Mais Christ a fait. C'est ma prière, c'est notre prière. Cette semaine vient réveiller le reste. Il y a un reste qui n'a pas fléchi le genou devant les Baals, les Astartés, les Dagons de cette époque, de cette génération, les sirènes, les groupes mystiques. Il y a un reste. Viens réveiller le reste. Nka deli de do, nka deli de do. Ni dɔgɔkun na fɛn bɛɛ ka wuli, tɔ min bɛ an kɔnɔ ka wuli. Ko tɔ min bɛ an kɔnɔ ka jɔ. Ɲamana kɛ jinɛ na fɛn mun bɛ yen nɔ minnu binna, fɛn tɔ bɛ an kɔnɔ min ma bin. Na o ta, na o lawuli, na o lakunu. Tereya bɔla, kɛlɛkɛla, i ka mɔgɔw minnu bɛ na u ye i jira u ma nɛma dɔrɔn ɲini u nana Krista de ɲini ani nɛma ye a tigi dɔn nɛma y'a matigi dɔn nɛma y'a matigi dɔn nɛma fara nɛma kan ka na faw kɔnɔ o ka kɛ min bɛ lawaleya i la bi. A fɔ amina, amina, amina. Oh, amina, amina. Oh, si c'est ta prière, acclame-le. Si c'est ta prière, si c'est ta prière. Amina, amina, amina. Père, nous te remercions.
Nika delide do bi tegere fo. Tegere fo matigiye. Nika delide do tegere fo matigiye. Mais nous voulons garder la grâce. Bien-aimé, à chaque jour suffit sa peine. Mais à chaque jour, il y a des grâces que tu veux télécharger. La grâce qui viendra demain. Parce que l'esprit n'est pas. Iye kuma mi sigi an kono. Iye nema mi jigin. Iye damne depa ni dogokun damne ni ani ni kile damne ni. An be fɛ o nɛɛma ka sigi ani don o don bɛ bɔ ani don o don i bɛ nɛɛma dɔ sɔrɔ i ye nɛɛma min sɔrɔ bi o nɛɛma tɛ na sini kamasɔrɔ ni senu fotokopi tɛ yen fɛn ɲuman caman de bɛ ala kɔnɔ ani a dan t'a la ani nɛɛma tun bɛ bi sini nɛɛma bɛ na tuguni don o don gɛlɛya bɛ yen ani don o don nɛɛma fɛnɛ bɛ yen nɔ. Ani nɛɛma bɛ jigin delili fɛ ani ala ka kuma fɛ ani ne ye fɛn dɔ kala nɛɛma bɛ jigin ni fɛn dɔ ye min ye ka nili di. Ma frustration, c'était écrire. J'ai beaucoup de choses à l'intérieur que je n'arrivais pas à écrire. Et puis en fin d'année, j'ai décidé de faire. Ani ne b'a dɔn nili ye min ye. Waati dɔ la a daminɛni na dɔw ma se ka nili di dɔw bɛna se ka di sisan ani ne kun tɛ se ka sɛbɛn kɛ fɛn caman bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ n tɛ se ka sɛbɛn ani san laban salon ne tun b'a fɛ ka nili dɔ di pasteur Mohamed ani pasteur Mohamed a bɛ gafe sɛbɛn kuma bɛɛ ani ko n bɛ nili di a ma. Ne tun kama sɔrɔ ne kun tɛ se ani ne y'o nili d'a ma kama sɔrɔ n tɛ se ani a ko ala ka dubaw ye a ye muso ɲininka desanburu kalo waati de ne ye nin sɛbɛn ani o waati de ne ye sɛbɛn daminɛ ani gafe 3 wɛrɛ bɛ yen nɔ ani ne fɛnɛ bɛna gafe 12 sɛbɛn ka san kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di n'i ye san o san n bɛ k'a ɲini n tɛ ka se k'a kɛ a kɛra cogo di ne ye n gɛrɛ a ka nɛɛma na ani don dɔ la ne ye n sigi ani o nɛɛma jiginna ne kɔnɔ ani ne y'a fɔ n muso ɲɛna n ye n balimakɛ ka nɛɛma ye a bɛna jigin ne kan a bɛna lawaleya ne kan a bɛna gɛlɛya nka a bɛna. Voilà pourquoi mon frère, on n'a pas besoin de te supplier. J'ai découvert que dans la vie, tu n'es pas obligé de naître avec tout. Non, Dieu ne donne pas tout. Dieu ne donne tout à personne. Ani o de y'a to an tɛna i deli kama sɔrɔ an b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ala tɛ fɛn bɛɛ di mɔgɔ ma Kirista fɛn bɛɛ tun bɛ Kirista dɔrɔn de bolo ani ne y'a faamuya ko fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔ la a ka nɛɛma fɛ ani an bɛ se ka fɛn dɔw sɔrɔ ni nɛɛma ye an bɛ nili di ani o nili b'a to nɛɛma bɛ n'an kan ani yala mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ fɛ ka nili di wa ani matigi ni ce kama sɔrɔ nɛɛma jiginna daminɛni na ani nɛɛma bɛna taa ɲɛ ka jigin mɔgɔ bɛ yen nɔ min bɛ fɛ ka na gɛrɛ o nɛɛma la a to matigi o kana sɔrɔ ka gɛrɛ a bɛ ka a farisogo la a bɛ ka nɔgɔya kɛlɛ a bɛ ka jurumu kɛlɛ ka nkalontigɛ kɛlɛ ka kɛlɛya kɛlɛ a to fa a la a bɛna nili min di i ka nɛmɛ ka jigin a kan ani fɛn ɲuman bɛ yen nɔ i y'a labɛn a ye matigi a to a bɛna o sɔrɔ matigi a to mɔgɔ fɛn fɛn min bɛna nili kɛ a mana kɛ wari hakɛ ye a to fa la a fɛnɛ ka o ɲɛma sɔrɔ k'a waati kuma bɔ Yesu tɔgɔ la. Je veux Christ former en moi. Je veux Christ former en moi. Hervé, je veux Christ former en moi. Amen, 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 amen. Je veux Christ former. Christ former en moi. Amen, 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 amen.
Ah, maman Maud va donner, maman Maud va donner. Je veux Christ former en moi. Amen, amen, amen. Je veux Christ former en moi. Je veux Christ former en moi. Former en moi. Amen, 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 amen. Je veux Christ former en moi. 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 Mbe Krista de nyini. Je veux Christ former en moi. Je veux Christ former en moi. Mbe Krista de nyini na. Je veux Christ former. Donnez-moi le micro. Je veux Christ former. Prenez. Mbe Krista de nyini na. Prenez, formez en moi. Je veux le Christ formé en moi. Sur le trône de mon. Je veux le Christ formé en moi. Je veux le Christ formé en moi. Mbe fe Krista kasigi. Nka nyene maya masaya la. Amina, amina. Assieds-toi sur le trône de mes émotions. Assieds-toi sur le trône de ma volonté. Oh, matigi sigi. Nka nyene maya sigi. Masaya la sigi. Nka nyene maya masaya la. Sigi nka nyene maya masa sigi la kan. Sigi nka nyene maya masa sigi la kan, Yesu. Je veux Christ formé en moi. Je veux Christ formé en moi. Je veux Christ formé en moi. Arosale nanina marade. Shabare ligabaro silamare. Shabarade shararabe ligarabe. Oh, la grâce d'un cœur tout entier à toi. La grâce d'être un cœur possédé de toi. La grâce d'être un cœur prisonnier de toi. Nema kake itaye matigi. Nema ndusuku kake itaye. Nema kake ijoye. Nema kado ika kanuya kasola. Fa ala. La grâce d'être un possédé de toi. Je veux Christ formé en moi. Inspiré et conformé en moi. Un cœur tout entier à toi. Oh, la grâce de racheter le temps. Ndusuku mbe kake itaye. De toi. La grâce d'être comblé de grâce. Nema kawati kumabo. Nema kake itaye. Nema kafa nema na. L'amour de Dieu. Prisonnier de ta sainteté. Prisonnier de ton. Nema kake ijoy. Kake ika kanuya kasura. Kake ika sanuya joy. Ika majiginia jo. Amina, amina. Je veux Christ formé en moi. Je veux Christ manifesté en moi. L'image du Dieu invisible. Le Saint-Esprit me possédant. Je veux la grâce de la vie de l'Esprit. Nkake alaye bali jai. Ni senu nkake atai. Merci pour la grâce de la connexion. La connexion pour le cœur de Dieu. Le téléchargement du cœur de Dieu. Le téléchargement de l'amour de Dieu. Oh, oh, oh,
Christ en nous. La grâce de l'accélération divine. La rédemption du temps. La rédemption du temps. Eniche kama soro Krista dusukumbe ka sigin kono. Avec un nouveau cœur qui ne connaissait pas. Wati bina kumabo e tokola. Ndo bina wili shini sokoma. Ani a dusukumbe na yelema te dusukumindo. Un cœur exclusivement pour toi. Dusukumi fale ndoela. Dusukumi bi kanuya hale. Dusukumi be ekelindron kama. La communion de l'esprit, la consécration de l'esprit, Ni senu miri. les œuvres de l'esprit, Ka jenyoya keni ni senu. Ka keni senu ka barala. Ka ni senu bara feneke. Ni senu ka nilifeon. Ni senu ka majiya. Ni senu ka hakilitigiya. Ani ni senu ka nema hakilitigiya. Ni senu ka fen dankura. Ni senu fankan. Ni senu ka masaya. les accomplissements de l'esprit, les œuvres de l'esprit, le feu de l'esprit, la romance avec l'esprit, la visibilité de l'esprit, l'image du Dieu invisible. On te verra à travers nous. La grâce prophétique de l'esprit, l'esprit de prière prophétique, la romance prophétique, l'embrasement prophétique, la saturation de l'esprit. Oh, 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 oh. La communion de l'esprit, l'intimité avec l'esprit, la grâce d'entendre la voix de l'esprit, la grâce de voir les choses de l'esprit, la grâce des yeux ouverts par l'esprit, la grâce de l'oreille ouverte par l'esprit, la grâce de la force de l'esprit, la grâce de la santé de l'esprit, la santé divine de l'esprit, la grâce de la sagesse de l'esprit. Oh, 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 Amen, amen, amen. Oh. Être reconnaissant à Jésus pour cette parole par des acclamations, disons simplement merci. Noro kada matiki tokokan. Ambe alafu. Anka tegere fo matigi. Anga tegere fo matigi. Nema kachaya. Yesu Krista donia fe. Nema. Anana Yesu Krista de fe. Ani kuma be ora o de fe. Krista akasigi en fe. Anyamba fe kategere fo ni kalan fla shuina kalan fla kama. Ani shuina kalan kabo.
Ani n bɛ barika da matigi ye kamasɔrɔ a ye nin kalan ninnu bila waleya su in na. Ani an bɛ Ala deli a k'an ka ɲɛnɛmaya a ka dilan ka kɛɲɛ ni a ka kuma ye. Amina. Sini kalan. Sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 10 heures église la ɲɛgɛn kɛɲɛ 10. Pasteur Grégory Toussaint de bɛ na an kalan sini sɔgɔma. Ani sini kalan bɛ na di an kalanfa Pasteur Grégory Toussaint fɛ. Ani matigi bɛna Ala bɛna mun de fɔ anw ye e fɛ. Amina. Ani an kalanfaw bɛɛ bɛ yen nɔ an bɛ Ala fo kamasɔrɔ u bɛɛ sera ka na. Ani sini an bɛ taa ɲɛ ni an ka kalanfaw Pasteur Marcelo ani ne yɛrɛ ani sɔgɔmadafɛlaw ni wuladafɛlaw fɛ. Amina. Ani bɔlɔlɔ sanfɛ an ye concours dɔ kɛ. Ani aw bɛ taa bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ taa a ɲini. Minnu ye video kɛ ani minnu ye video ɲumanw kɛ olu de bɛna gagner. Ani bi de a bɛna ban sini an bɛna minnu gagner an bɛna u labɔ sini. A kana ɲina ka gafew san a ye gafew ta. Ani sini gafe wɛrɛw bɛna na tuguni. Pasteur Grégory Toussaint fɛnɛ ka gafew bɛ yen, Papa Karambiri taw bɛ yen. Ale ta yɛrɛ ka ca. I n'a fɔ Pasteur Ivan y'a fɔ cogo min na nɛɛma bɛ bɔ yen nɔ. Ani a ma fɛn min fɔ ne de ye ɲinifɛn di ale ma fɔlɔ. Ani ale fɛnɛ bɛ ka na nili di ne ma pour que ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye. Ne fɛnɛ bɛ na taa nilifɛn d'a ma pour que ne fɛnɛ ka tɛmɛ a la ka na kɛ kelen. Nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan. Amina. Ani matigi ka dubaw ye. Matigi ka kɛ aw fɛ. Matigi ka hɛrɛ ka to aw fɛ. An bɛna laban ni ja dɔ ye. An bɛna o lajɛ. An bɛna fara ni o de. Aw kana ɲina. Nilifɛnw bɛ yen halisa. N'aw ma na n'a ye, aw bɛ se ka na ɲɛfɛ. Seginw bɛ yen, aw bɛ se ka n'a di. Aw mun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, aw fɛnɛ ɲɛ b'a la, aw bɛ se k'aw ka nilifɛnw di. Numéro sɛbɛnnen bɛ yen nɔ, aw bɛ se ka aw ka nilifɛnw ci. Numéro bɛ yen nɔ, tɔgɔw bɛ yen, a bɛ se ka ci min ma bɔlɔlɔ sanfɛ. Ani sisan an ka kunnafoniw bɛna na, an bɛna fara ni kunnafoni de.